Balmo femini Nazaraba foko ko mena chugo ko abefo dondo ko sinilo femini kunungoy anga sigi ka fo bilibili min damina anga togo dawla ananga commune kono ananga region na pakruba o de damine na kunungo tenen no ye décembre kalo tile mugan ani wulula samba flani mugan ani kile nege nye shegin timine ni miniti binani ni shegin jamana nyema nana no ye colonel Asim Goitaye onga ka konye feminye anga shirufuye no ye mbuye tumbe feminye cardinal Jean Zerbo ale tumbe feminye anga shekuye no ye Ashek Sherif Madan Aidara ale fana tumbe keneka ani kafara ma chaman kan au conseil islamique maw groupement des leaders maw chrétien ko ton protestant chama kadaka ambi delika fo kuma soyin kono angongo mogo kote jamana ko de do Mali de jangoro be Mali de la Mali de mangene bana ba fan bela nye ba dimi kungulu ba dimi sem ba dimi ko ba dimi kumlenguru ba dimi o ajirala ka fo sa yasa bana in kase ka frake bana kelen na fen be en faso ba Mali na abbe fraka se ka soro nye ka frake kungulu ka frake sen ka frake yasa ka se ka tama kumlenguru fasa dimi mbala o bela jelen ka se ka frake bakurbala o ye jume ekol ko kenya ko lakana ko fenwo fende moninko brangenaw senekelaw abbe de be fo abakuruba tala abe fo thématique tan ani saba maw kan ka jekulu la kanin de fini no ko ka je yasa en fasoba Mali abe bo dinga kono nyeni maba munu fo ntumbe jama chara onga feminye jamana nyema ka kuma ye o banenko nege nye tan kilen temine ni miniti muganduru fo bisaba o feminye mbuye ale fana ya asien soro tunana abora palais de congrès kono kata aya computer onga sisa barake jekulu na be fuma commission wul de sigra ala ye an yere garjige feminye radio Nieta ye an be commission culture environnement éducation ani développement durable oye kalanta fan ani feminye sigida lakanali ka alakana akanya feminye anga seko ni dongo ye radio Nieta ambe o commission na harna soro ambe kunafoni amba ta fana kanana ye radio la o kunungo baraw bulu bani anye mado nyininga anye feminye palais de congrès konla jama koni bora ala ko cien lakana o sabatira jama bora polisu gendarme garde national lakana koni sabatira kosobe jama bora kene sahalem bali tundu oga aforatuma min ko laje lablala ni jamana fama tara mbuye tara Sherif Madan Aidara tara on fana nye momolike ka do da sumsumu o da sumsumu li senfe anye mado soro palais de congrès konna na yire olu yere bolo be China o haminanko e feminye laje bayna abe wolo muna akana ke towye kadaka jamana ngono anya ye ka foko ni laje kera a seben furaw be mine ka bla tiroiru kono kuni ju fuite yala onga ning hakila jamana du ya famu kadaka natama ma silata palais de congrès la betara de ko Mali be drome kelente di mama betara de keti felafo bana munu be jamana la nya fo sisan kenya lakana sorota fan ko yakubaya sorobe Mali kono onga jamana kono nanfolo be kumaniya jamana kono dewma jamana nanfolo be tami ko bela jelen fo nin tile saba kono ka abida damnina kunungo ntene talata araba hakila be kuntie alamsa no e kalotile bisabaye la kan si joko kono onga ambora tuma mi so bayin kono anye madu nyininga o mirnantala la sigi bayna anye mamu nyininga woye dambele monsieur le maire femi foyin anga fara nyogon kan angola me bolma cey to ni jam ne to Sidi Lamine Dambele sigi ka fo abi damine bi abe kunche alamsa doni ala sona e mirnanta e munye sigi ka fo ina sigi ka fo o ye damu ye an association kono mɔgɔw ani ida ɲɛmɔgɔ wɛrɛw conseillers sedekiw mun bɛ quartier kɔnɔ les autres associations ani ONGw ani GIEw bɛɛ lajɛlen kan k'i da don sigikafɔ la n'a bɔr'o la dugutigiw ani tɔnɲɛmɔgɔw ani parti politique kunkolow ni société civile an bɛɛ lajɛlen kan k'an da don sigikafɔ la o ye fɛn min ye anw de ye laɲini kɛ ko transition ka a ka ɲa soutien à la transition
anw de ye transition laɲini fɔlɔ k'a fɔ 2020 kɔnɔ on souhaiterait qu'il y ait une transition IBK n'i ma sɔn il y aura une transition un jour Mali la hali n'a kɛra kalo dama a bɛ kɛ anw de y'o fɔ donc o kɔfɛ an ye kulu sigi n'a bɛ fɔ o ma ATIR Alliance pour une transition intelligente et reçue à la maison des aînés septembre 2020 donc ko pour que transition ka ɲa ɔ n'an b'a fɛ transition ka ɲa a tɛ se ka ɲa cogo si ni sɔrɔdasiw nana ka na baara kɛ ka na kunkolo minɛ an k'a to sɔrɔdasiw k'u ka jija ka sécurité ban Mali ko rɔ fɔlɔ insécurité ban an fɛ yan sécurité ka sabati n'o banna o tuma la vivre ensemble tɔw bɛ na parce que n'i y'a mɛn ko bɛ kɛ adamaden de bɛ au centre de tout ni adamaden bɛ ka faga dun ko bɛ dan dɔn bɛ se ka kɛ dunun bɛ se ka fɔ. o kunna CEDEAO ko k'aw ka kalafili dɛ. ɔ kalafili a ma fɔ k'a tɛ fili o mais tuma min fɔra ko jogobo cagabacogo y'a yira ko ja mun b'a fɛ ka kɛ d'un type de malien un type niveau de malien o tigiw olu de tun ma peut-être kɛnɛ sɔrɔ n'o ye Asimi Goïta ye ɔ Bandaw o tun taara minan kɔrɔ kɔnɔ cogoya dɔ la maintenant o ye kalo kɔnɔntɔn kɛ a kɛra comme perte kɛra kalo kɔnɔntɔn a tɛ fu donc maintenant mun y'a daminɛ olu commencera ka malidenw ka hakilina dɔ waleyaw kɛ k'a fɔ da la ka to ka dɔw kɛ k'a fɔ da la ka to ka dɔw kɛ donc i ma danaya dacogo ye sisan wa ɔ ni danaya dara olu de ko pendant l'année 2021 il y aura des scrutins, des votes. Il y aura des votes. D'autres me août ou bien juillet. D'autres me septembre ou bien novembre. Et octobre ou bien novembre. Autre calcul doit être. Je n'ai pas le programme devant moi ici. Mais pourquoi on me gris kata au chronogramme calendrier 27 février fort. Au chronogramme calendrier 27 février fort. Malien ko famu. Mounela ibiti dle chronogramme dernière date là. Ka première date to ye ka deuxième date to ye ka troisième date to ye ki ti le dernière date la o de kɛra problème ni mɔgɔ ki ko b'u ban délai ma se fɔlɔ fara a don ma se don min fɔlen don a ma se e ni ne a bɛ k'anw ɲɛna wa hali n'an mɛnbagaw a bɛ k'olu ɲɛna wa a ma se fɔlɔ fɛn min ma se fɔlɔ mɔgɔw y'i girin o de la. ni délai sera mun de bɛna kɛ. ɔ yanni délai ka se min bɛna kɛ o de bɛna dɔn nin ko in bannen parce que on dirait que colonel Assimi en tant que président de la transition il a eu cette intelligence d'envoyer une correspondance à la CEDEAO pour dire à la CEDEAO il jɔ fɔlɔ janvier kalo kɔnɔ n bɛ jaabi d'i ma 2021 i ye n faamu. an y'a ye k'a fɔ ko Benin Nigeria Ghana o laadala cɛkɔrɔbaw nana chef coutumiers u nakun kɛra jumɛn e yɛrɛ bolo. olu nakun kɛra de CEDEAO ka sanction ko bila ka tila ka na jamana min n'a da bala ne b'a la ko a sanctionné ka na o jamanadenw n'olu ka kuma u ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan yan. u ni yɛrɛ wolo début sur les remparts ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ni kulu wɛrɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u taara Asimi yɛrɛ fɛ yen u n'u ye kuma caman fɔ a si tɛ fosi ye anw y'a fɔ CEDEAO da k'a ka bolo jigin sanction ko rɔ o bɔlen ko a la anw de bɛ kɛ anw yɛrɛ ye anw ka jamana kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ CEDEAO ni dɔ wɛrɛ bɛ complicité la a ko bila komi hali n'a tɔgɔ ma fɔ n'o tɛ CEDEAO bɛ dɔ de ka baara la dibi la. I n'a fɔ Faransi ninnu Faransi Macron la politique française maliyɛnw ko k'o de man ɲi o de ka jɔ politique française dun b'a yira de an ma wolo dugu kelen an ma wolo environnement kelen n'a kɛra aw ka sa don o de komi sɛ on s'en fout. ni nin sigikafo ninnu banna sisan laɲini minnu bɛ bɔ a la n'a bɛ fɔ o ma ko conclusion e yɛrɛ bolo a bɛ lawaleya sigikafo caman kɛra Mali la dɛ. nin de ye kuma in problème ye kabira kuma fɔ don fɔlɔ primature la Sogɛli Kokala Mayiga fɛ anw ye n y'a fɔ yala sigikafɔ min bɛna kɛ a tɛ kɛ komi denni ninnu ɲɔgɔn wa a tɛ kɛ komi forum min kɛra forum de l'administration min kɛra wa a tɛna kɛ komi u y'a fɔ min ma ko an ka taa conférence d'entente wa a ko o minɛn bɛɛ de tatɔla don k'o fara ɲɔgɔn kan ka taa sigi ka fɔ kura kɛ c'est une mi décision bɛ kɛ exécutoire le caractère exécutoire c'est un mot mais nafa b'a la n'a y'a sɔrɔ waleya min fɔra jamana den fɛ cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba fɛ ko k'o kɛ Mali ko ye n'a bɛ taa o sira fɛ point kelen y'a fɔ cogo di filanan y'a fɔ cogo di fo ka taa recommandation ban ka résultat bɛɛ ko waleya dɔɔni n'o kɛra o bɛ sɔn ko sa dɛ n'o ma kɛ a bɛ kɛ denni ɲɔgɔn ye denni dun daminɛ fo ka taa ban ne b'a bɛɛ la. sisan i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye k'a ɲɛsin jamana ma ni jamana kɔnɔden ani furancɛ fanga an k'an ka mun de kɛ jamanadenw k'an ka mun de kɛ. jamana kɔnɔdenw k'an ka min kɛ o ye de jamanadenw ka i jija bɛn kɛlɛɲɔgɔnya mais mɔgɔ b'a fɔ k'an bɛɛ ye kelen ne tɛ sɔn o ma dɛ. an bɛɛ tɛ kelen. an bɛɛ tɛ kelen dɛ. e tun ko kunu ko IBK ka to yen ne tun ko IBK ka bɔ yen an bɛ kɛ kelen cogo di o jamana ko o ka kuma fɔ dɛ o de kɛlen don erreur ye
transition une grosse erreur maramakan ka bala on ga yo misali ibe ka misali de ta ne ma fo de ne misali ta ne yɛrɛ fana kan mais ne kɔni tun ko i bɛ ka taa bɔ yen ne tun b'o jɛkulu e tun bɛ sɔrɔ e yɛrɛ fana tun b'o jɛkulu mais maliyɛn wɛrɛ fana tun ko k'a tɛ bɔ yen n'an m'a dabila an bɛ jikalaman k'a kan jikalaman kɛra an kan n'an m'a dabila gazi bɛ k'a kan gazi kɛra an kan n'an m'a dabila an b'aw datugu an bɛ ka taa n'an ye k'an ye na o lon dɔ in ma minɛ o an ye degunni min kɛ wo kɔnɔ olu m'o kɛ o jikalaman bɔnni min kɛ i fari yɔrɔ min bunakɛra olu ta ma bunaki o gazi cili min kɛra la ni dɔw bolila k'a sen jogi k'a yɛrɛ jogi o ma ko la o dɔw bolo tigɛra o dɔw sara o e m'a faamu e ni alaw tala cɛ aw b'a fɔ ko an bɛɛ kelen alors que o mɔgɔ kelenw ninnu bɛ yen u tɛ 1000 personnes bɔ Mali kɔnɔ mais olu de bɛ ka Mali mara a bɛ san 30 bɔ voici la grosse erreur la mentalité aujourd'hui Mali bɛ ta ka nin baara kɛ san 30 mouvement démocratique mɔgɔw minnu tun bɛ ka mara kɛ mouvement démocratique bɛɛ tɛ ka mara kɛ mun ye mara kɛ Mali kɔnɔ yan minnu ye Musa bin mun ye jamana in mara ka kɛ ministre ye ka kɛ président ni ka fɛn ninnu olu de ka laɲini tun bɛ an ka taa élection na an ka assise ko to yen an yɛrɛ tɛ assise la a donna tan a bɔra tan mais o diya donna min na parce que c'est la transition qui a voulu embrasser tout le monde k'a fɔ k'an ni bɛɛ bɛ baara kɛ CNT lajɛ kɛ mɔgɔ joli bɛ CNT kɔnɔ n'a tun bɛ IBK kɔ yan ministère lajɛ kɛ mɔgɔ joli b'a cabinet kɔnɔ n'u tun tɛ IBK ka cabinet kɔnɔ parce que donc o de kɛra erreur ye e ni ne an mun ma deli ka cabinet kɛ mɔgɔ bɛna fɛn fɔ anw ye o la wa mais k'a fɔ il a l'expérience il a l'expérience dans le vol il a l'expérience dans la corruption il a l'expérience à négliger ses citoyens maliens. C'est ça, mon cher. Donc, les femmes, je sais qui tourne les jamons. Nous tournons ici, c'est comme un Keita. En fait, nous sommes ici qui font Kenega. On parle de congrès. On est euro du même temps. Et de commission du même temps. Nous sommes commission soit de l'environnement, en développement durable, en sport, en éducation. Ah oui, ma coro est ici qui font. Chama qui malade. Papier ou blala, tiroir ou qu'on a poussé qui là. Et les dix qui l'ont nous coïna. Il d'aller dans la. Ni malikura in kabe kea ndal ndo la parce que mo be aklimam ka ya donc fo depuis communal la fo na se régional la o ni wa kan khake o engagé ndo la donc balo o ni to tekli o ni wa kan cette fois ci khake koy mli bise ki rasuro mina donc amna ke malikura ko rey i joro lente bon ma joro ko sobe parce que munu kun tabe ka ke o li chama mina al sora do la ko fed parce que donc mo ko te malikoli do donc anga ke malikoy pour que malikoli ska bon chwa ko na be ka here so iga wele ka bela famia be kana anga franyo ngal munuma da kana anga ko ni ke koyi mali koyi anga mo ko bola ka mali koyi anga ke baga sa koyi o de nga mala wan ka fo be ala sa koyi be kana sa mali koyi be ke mali kuna kuloyi na la sona ni tu ye assisi kene kunungo palais de congrès la yamele ni Keita ta ko fe anye Amadi Sow fana lasɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ lasigi in de kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Sow ale mirinata ye fɛn min ye lajɛba in na an k'o lamɛn Cheikh na Amala Sow an b'i fo ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo radio e ye personne ressource ye assisi bi ntɛnɛndonya in na jamana ɲɛma bɛ na a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen e yɛrɛ sigikafɔ in n'o ye assisi belebele ye bi ntɛnɛn décembre kalo tile 27 ka taa bila tile 30 tile 3 maaw bɛ sigi ka ɲɔgɔn ka kuma ɲɔgɔn fɛ jamana kunkanko la jamana bɛ jɔ cogo min ko Mali kura e yɛrɛ y'a ye cogo di bon ka radio Nieta fo ka baarakɛlaw fo ka yɛrɛ monsieur Diallo ka yɛrɛ fɛnɛ fo ne Cheikh Namala Sow bɛ bɔ Kanadi la commune rurale du Mandé assise nationale de refondation n bɛ se k'a fɔ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali la yan fɔlɔ parce que an hakili bɛ assise dɔw kɛra en 1992 n'o ye conférence nationale ye o la mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na mais assise nationale o y'a sɔrɔ jamana bɛ cogoya min na bi a kun t'o cogoya la o waati 91 voilà donc conférence nationale kɛr'o la mais ɲinan ta nin y'a sɔrɔ an bɛ dingɛ de kɔnɔ an bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka dun kosɛbɛ dɛ politique mɔgɔw de y'an bila o dingɛ o kɔnɔ donc jamanadenw de kan ka bɔ sisan ka taa an bɛ bɔ dingɛ in kɔnɔ cogoya jumɛn na fɛɛrɛ jumɛn de b'a la pour que an ka se ka bɔ a kɔnɔ ayiwa an b'a fɛ mara ka kɛ cogoya jumɛn na jamana marali a kan ka kɛ cogoya jumɛn na transition a durée kan ka kɛ waati jeli ye nin bɛɛ de bɛna fɔ nin kuma kɔnɔna la donc an kɔni hakili b'a la mɔgɔ minnu subantera k'u ka taga assise nationale nin na u bɛna jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen ka kumakan lamɛn ka baara kɛ ni o ye n'i y'a dan ne yɛrɛ ma bi na jamana in bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se ka élection ko kuma yɛrɛ fɔ yɛrɛ a dɔw dun da tuura la de ko k'a kɛ dɛ mɔgɔ faga bɛ sen na malo bɛ ka jeni awɔ mɔgɔ minnu ko k'a fɔ ko élection ka kɛ problème si t'o la an b'a ɲini pouvoir fɛ a ka u bɛɛ cɛ k'u bɛɛ bila avion kɔnɔ ka taa n'u ye Tesalit ka 4x4 d'u ma
u ka campagne kɛ ka jigin kana n'u sera Bamakɔ yan don min na dugujɛ an bɛ élection kɛ n'i ye u ka don avion kɔnɔ ka jigin Tesaleti ka don katikati kɔnɔ ka Gawo kɛ ka Tombouctou kɛ fo ka na Segu yu ka Kidal ni fɛn minnu bɛɛ lajɛlen ka Mopti ni Bandiagara ninnu bɛɛ kɛ n'u ɲuman bɔr'o la ka se Bamakɔ yan a dugujɛ an bɛ élection kɛ o de ye ne kɛ ka proposition ye c'est-à-dire jamana bɛ ka jeni waati min na fasoden jugu c'est-à-dire u labalola faso fɛ k'u kalan faso fɛ ka fɛn bɛɛ d'u ma faso kelen fɛ kabini ala y'u dan u tɛ kuran sɔngɔ da dɔn parce que nin fɛn fɛn filɛ kule la ɲɛ nin bɛɛ responsabilité kɛ Mali kɔnɔ yan kuran ye hakɛ min ye u t'a dɔn ji ye hakɛ min ye u t'a dɔn gazole prix ye hakɛ min ye u t'a dɔn u tɛ malo san u tɛ ɲɔ san u bɛ malo yɛrɛ dun de n'a nege y'u minɛ k'an tɛ malo kɛ bi ko parce que k'an farala malo ma jamana kɔnɔdenw bɛ dingɛ kɔnɔ waati kelen o la aw kan bɛ ko ka élection kɛ les 2/3 du pays sont occupés par des forces djihadistes bon je dirais même pas djihadistes astaghfirullah mɔgɔ man ka djihadistes fɔ ninnu na c'est des bandits armés parce que djihadistes ye minnu ye c'est des gens qui ont fait la religion, qui ont prêché la parole du prophète. Kamro la don Allah. Barakeru ma ou nana ou a essayé k'a beaucoup de défense. Ou des djihadistes oui. Mais un djihadiste comment bon nade. Des gens qui vont tirer sur des gens dans une mosquée. Vous pensez que c'est des djihadistes? Ou des djihadistes yere. Français quoi appellation d'oredo pour que l'islam dîner la goussi. Angana soba. Donc politiquement du coup minumbe 200 et quelques partis politiques, 219 partis politiques dans un pays qui compte 20 millions d'habitants. C'est des gens qui ne représentent absolument rien. Ni aux 200 et quelques partis politiques, moi, Mimbouko, Nia, Kem, 2000 personnes. 2000 personnes qui sont beaucoup bêta et 20 millions d'âmes. Il faudrait qu'on sorte de ce théâtre-là. Il faut qu'on sorte de ce théâtre-là. Qui est qui fait quoi? Qui est capable de quoi? Jamana kona amba bedo. On ye Moussa Traoré ka Animoro Keita. Ulu ye jamana kona de minu construit au Aondi. Je suis un enfant de Moribo, un enfant de Moussa Traoré. Je n'ai pas ni peur ni honte de le dire. Moi, j'ai été à l'école en 1966. Mbora école là en 1970. Donc 2 ans dans le régime de Moribo et 2 ans dans le régime de Moussa Traoré. Bon, mais mais on est 600, il n'y a pas de comparaison possible. J'ai un niveau de 4e année, mais c'était la 4e année d'avant. J'ai pas le complexe de parler avec un universitaire. Moussa ka defu comme ça ni 600 maîtriser. Moussa ka defu mais il t'a pas CP. Il t'a pas CP. École de université la doba ko un moto. J'ai le niveau de la 4e année de l'enseignement fondamental. J'ai fait mon certificat d'études primaires en 1986 en tant que candidat libre. Niaké Kassoro. Au sommet France-Afrique de 2005 là, j'étais 8e sur plus de 1000 personnes. Il y avait des énarques, des universitaires. So, eka CEDEAO kelebe kampamuru bamba en kunga. France be panga wolo kila en fait musokoroba che. O be fato kan fola yoro bela. Ambeta ambena, ante bo malla, wa anteta ambena. Florence, wo fana be ka fo, on de tungo kambe bo malla, ambena, ante bo sahel. Ni nya jume. Bon, il y a que mes fonds, ça fait tout à vous flyer. Ni biga jamana fait. Ni tout à vous venir on a fait ta double le meleke. Ni tika jamana fait. Et nous le devenons fait. Moi, le français, t'es patriote fait abattre. Le français n'aime pas le patriote. En politique, moi, nous me théâtre donna ou non fait. Musarawa tchè kanga foke Macron mbranga redo parce que korom so tchè redo amuso en cancer redo e korom so chukuri amuso ne ashi mankoro neta ni mo kere do donc ani anaga ana be génération kele amuso na be génération il y a tenere très tiré là voilà bodo grand sœur tchè redo mo te fem fola au tala CEDEAO moi je pense que au lieu de juger les gens à la va-vite là. Nous, on a été le pays membre fondateur de la CEDEAO. À quel moment Moussa Traoré, il est là, 74-75 par là. Moussa Traoré, nous, il y a assis. Allez, il y a à Tchebadoy. Bon, au CEDEAO, ni Bita. Quel intérêt? Moussa Noungawati, c'était la CEDEAO des peuples. Maintenant, c'est la CEDEAO des chefs d'État. C'est la CEDEAO des chefs d'État. C'est un club de chefs d'État. Mais c'est une quoi faire douanier. Salo, Alassane Dramane Ouattara, il a violé la Constitution. Il s'est présenté à un 3e mandat après de 80 ans. C'est pas raisonnable. Où était la CEDEAO? Monsieur Alpha Condé a violé la Constitution. Go. Ah bon, parce que tu vas quand faire folle canou, on est folle. Il faut français, il doit être au camp folle. Bon, mais mi fina au là.
Alpha Condé ale fana tila ka na a ka sariya sun o sɔsɔ a ye manda kelen kɛ ka manda filanan kɛ ka tila tun ka ni kanabɔ manda sabanan nɔfɛ mɔgɔ min fagayɔrɔ la a bɛɛ mɔgɔ 150 bɔ u ka fɔ la Alassane Ouattara o fana y'o kelen kɛ a ka jamana kan mais o CEDEAO tun bɛ yɔrɔ jumɛn na waati ou bien o waati y'a sɔrɔ CEDEAO cira dɛ CEDEAO tun bɛ yen mais Mali de la c'est-à-dire j'ai mal pour mon pays État dɔw bɛ yen olu da kun tɛ don Mali kun kan ko kuma na abadani mais ni zira binna baw bɛ yɛlɛ sanfɛ o de kɛlɛ bɛ Mali ta mais hali bi an tɔw bɛ yen wallahi malien ma ban sa la fɔlɔ CEDEAO ne peut rien être sans le Mali Côte d'Ivoire tɛ se ka kɛ fosi ye ni Mali tɛ an ka ciment Sénégal bɛ ten a jamana in bɛɛ bɛ ten an ka bigan de bɛ bɔ yan ka olu bɛɛ balo n'an fana y'o fɛn an ka kotɔ min bɛ bɔ yan c'est-à-dire ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ne ka kuma kuncɛ kuma ye min ye malien bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan transition min filɛ nin ye ninnu de ye maliens ye minnu b'a ɲɛmɔgɔya la bi c'est des maliens an tɔw ye soudanais et autres parce que quand on est né avant les indépendances on n'est pas un malien donc on a la nationalité malienne aujourd'hui mais on est né soudanais bon donc Assimi Goïta ana a tɔw u yɛrɛ ko k'a fɔ k'u ye bara kelen kɔnɔ kisɛ de u ka ɲɔgɔn minɛ dɛ u kana reculer dɛ i m'a ye waati dɔ tun kɛra la an ka jamana ɲɛmɔgɔw de tun bɛ boli ka taa Faransi mais Assimi Goïta a y'i ban ka Macron ka téléphone ta fa wulila Macron na a y'a ka Florence Parly bila ka na Macron m'a reçu Assimi m'a reçu o kɔfɛ a yɛrɛ ko k'a bɛ na mais a nana a ko fin ye yɔrɔ jumɛn na Maliens t'a fɛ o parce que i tɛ se ka na mɔgɔ ka jamana kɔnɔ plus de 10 000 soldats plus de 20 000 soldats en tout avec les forces étrangères olu bɛɛ bɛ jamana kelen kɔnɔ mais problème bɛ ka empirer ka taa fɛ kɛlɛ tɛ ka ban mais n'u nana tasuma donni la kɛlɛ ka tasuma ta don kɛlɛ la parce que n ye kuma dɔ mɛn waati dɔ la force intérimaire des Nations Unies au Liban olu bɛ yen depuis 1982 la MONUSCO olu bɛ yen depuis 1966 ni Nations Unies taara yɔrɔ o yɔrɔ la ils attisent u yɛrɛ de bɛ tasuma kun don pour que u kana bɔ yen ka kuma kuncɛ kuma ye min ye malien bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka tugu an ka transition kɔ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen cɛli dabila politique mɔgɔ minnu ma an senkɔrɔ u ka sabali n'u ma sabali ala bɛ tila k'u lasabali se tɛ an ye mais se bɛ ala k'i ye an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ aw nana hali an bɛ fɛn min ye lajɛbaw bɛ kɛ yɔrɔ min n'o ye centre international de conférence ye n'a bɛ fɔ o ma ko CICB dɔw ko palais de congrès hali bi da sumusumuni bɛ sen na Jamil Bitar ale ye M5 maa ye an ka télé ɲɛtaa maaw ye o sɔrɔ a ye fɛn min fɔ o filɛ nin ye ne bɛ jaabi min kɔnɔ ni baara ninnu kɔnɔna na d'abord an bɛ ala barikada ala min ye bidon jira an na parce que mɔgɔw kun ko k'a tɛ se ka kɛ anw ka laɲini kɔnɔna na depuis mouvement M5 ye kɛlɛ daminɛ an y'a fɔ ko Mali kura in a bɛ se ka jɔ dɔrɔn ni yɛlɛma donna an taabolow la o taabolo yɛlɛma kan ka don an na cogo di je crois que o baara min bolodala depuis communes na fo ka na se bi ma a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ cogoya kuraw sɔrɔ an bɛ sira kuraw sɔrɔ pour que jamana in bɛ se ka bɔ nin diɲɛ in kɔnɔna na mais vraiment maliyɛnw k'a faamuya ko Mali in tɛ se ka kɛ foyi ye ni anw yɛrɛ ma min ŋaniya siri k'a ɲɛsin jamana in ma donc o de ye vraiment bi en tout cas an b'a fɔ ne yɛrɛ nisɔndiyalen bɛ parce que n'i ye jama cogoya ye n'i ye jama qualité ye i b'a faamuya k'a fɔ ko vraiment ko maliyɛnw yɛrɛ u ye wulikajɔ kɛ nin ko in na pour que jamana in bɛ se ka jɔ k'a fɔ an dɛmɛbaaw min bɛ kɔ kan bana n'a bɛ mɔgɔ la e de b'i ka bana fɔ a fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na vraiment n'i t'a dɛmɛ o cadre kɔnɔna na ka assister ne bolo kun tɛ jɛ la quoi kun tɛ jɛ la. Jamil
Bitar Bolenko, Madame Tembili ni ale mopti kauka chidenye, ni mopti delege don. Kuma galamani tenguna alefana FM fo angolame. Ne togo Madame Tembili kabo mopti, ne représentante association tokola. An muso jɛkulu an ye union de créer Mopti ye a tɔgɔ union des femmes battantes pour la paix et la cohésion sociale au centre du Mali. Donc ne yɛrɛ ye école karamɔgɔ ye. Ayiwa nin sigi min an fila la an ye sigi saba kɛ an bara ye a bɛ fɔ kelen ma ko communal kelen kɛra local ye an ye régional kɛ dongo an tilalen maa minnu sera ka sigi saba bɛɛ la ka ko in bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ɲɛdɔn u y'anw de sugandi k'an kana Bamako kana jamana yɛrɛ kunkanko kuma laban fɔ yan. Donc sigi laban kɔnɔna la komi bi ye bakurunba in dayɛlɛ ye an kɔni bɛ min fɛ ni sigi in banna an ye fɛn o fɛn ta Maliko la a kana kɛ bolo kɔfɛ ko ye gouvernement bolo bilen. U mana wuli u b'an ka kumakanw ta u b'an ka laɲiniw ta sɛbɛ mais u laban b'a bila tiroiruw kɔnɔ u bɛ ɲina jamana kɔ. Anw bɛ min fɛ bi u ka fɛɛrɛ kɛ nin sigi in kɔfɛ u ka maliden bɛɛ de ka laɲiniw filɛ nin ye nin kɔnɔ o tuma u ka bɛɛ ta ba la kelen kelen surtout an musow an ka loi 052 a n'an ka 1325 an bɛ lite don o don o min kama k'an b'a ɲini transition fɛ yan'a taga wagati cɛ an ka foli baba ye barisabu a y'a to an ka se ka bɔ ka na ka kuma jamana k'a ɲɛ k'an lamɛn n'olu yɛrɛ tɛ an ye dialogue national inclusive ye bɛɛ ma sɔrɔ ka n'o la bɛɛ ma dalakan fɔ nka nin na yamaruyala jamana y'a ta duguma fo sanfɛ o diyara an ye wa an musow bɛ fɛ an denw u bɛ sɛgɛn min na loi de la jeunesse kɔnɔna la u ka fɛn kɛ min b'u bɛɛ bɔ chômage la denbatigiw sɛgɛnna jamana bɛ insécurité min kɔnɔ bi an b'a fɛ an yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔptikaw n'an k'an sɛgɛnna an bɛ dɔ bɔ an ka kuma la sisan kɔni an b'a fɔ k'an b'an dan na ko in bɛ yɔrɔ min k'an ka laɲiniba ye min ye u ka se ka fɛɛrɛ kɛ sécurité ka kɛ totale ye Mopti kɔnɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ Afrique yɛrɛ bɛɛ diɲɛ kɔnɔ an y'a deli farafin jamana ni tubabu jamana bɛɛ fɛ surunalidonba bɛɛ dilalikɛla bɛɛ k'i da don Mali ko in na Mali in ka se ka bɔ bolo la. Sigi ninnu min bɛna kɛ bi sigi ɲɛnama don parce que n'i y'a fɔ ko mɔgɔw ka sigi u ka kuma u k'u ka hakilina fɔ vraiment u fɛn ma ɲɛnama ye min tɛmɛna fɔlɔ o kɛra u ɲɛna i y'a mɛn minnu fana bɛɛ ye bi i y'a mɛn u fana b'o dɔn donc u kan ka sini de labɛn pour que ka sini labɛn u b'a fila ta u bɛ min na bi ani kunu min tɛmɛna k'o lajɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan min bɛ ɲa sinidenw ma vraiment o de ka ɲi i y'a ye depuis insécurité nana a bɛ san 20 ni kɔ de bɔ bi san 20 ni kɔ o denw n'i y'o ta Mali kɔnɔ denw ka ca dɛ i y'a mɛn du welela insécurité la du welela o gɛlɛya la donc ni a nana fɔ ko mɔgɔw ka sigi o sigi ka fɔ vraiment a kan ka nafaba ɲa a kun ye mun ye min bɛna fɔ vraiment an ka o lajɛ maa kura tɛna wele koyi ayi maa minnu kɔrɔlen minnu ye fugan kɛ o mɔgɔ kelenw de bɛna nin taabolo kuraw ta ayi ne b'o mɔgɔ kelenw fɛ u k'a lajɛ taabolo kura min bɛna ta u k'u yɛrɛ sɛmɛ n'o ye taabolo kura min bɛna ta u k'o don farisogo la pour que u ka kɛ an taabolo ye dɔw ɲininen bɛ maliyɛnw fɛ an k'olu lajɛ. Bon an ka jamana bɛ degunba de kɔnɔ bi jamana min bɛ degun kɔnɔ ani jamana min tɛ degun kɔnɔ u maracogo tɛ kelen ye ni jamana bɛ degun kɔnɔ ni yɛrɛ laɲininen don kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw k'u fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina kɛ kelen ye donc pour que solution bɛ sɔrɔ an ka degun kɔnɔ n'i y'a jateminɛ jamana foyi ma kɛ degun kɔnɔ n'a bɔra degun kɔnɔ ni jamana kɔnɔdenw m'u bolo di ɲɔgɔn ma donc o hukumu kɔnɔna la assise nationale nin kɔni dayɛlɛ la parce que Mali binna yɔrɔ la bi n bɛ se k'a fɔ a bɛ dingɛ kɔnɔ bi dingɛ nin ka dun kosɛbɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana nin bɔ degun kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna la n'an farala ɲɔgɔn kan an ka hakilinaw kɛ kelen ye donc minnu ɲana k'olu fɔ minnu ma ɲa k'olu fɔ min ye min kɛ o ka fɔ ye min ma min kɛ o ka fɔ ye donc o kɔni o dɔrɔn de ye solution an ka gɛlɛya la bi donc an ka solution tɛ mɔgɔ si bolo ni maliyɛnw yɛrɛ tɛ donc comme n b'a fɔ kuma dɔw la bɛɛ fanga tɛ wajibiya mɔgɔ si kan donc an ka hakilina kɛ kelen ye an k'an fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ donc a kuma tile damadɔ kɔnɔ ka solution ɲini an ka gɛlɛya la donc ni a ka ca ala fɛ n'an farala ɲɔgɔn kan an ka o kumada ninnu kɛ an bɛ solution sɔrɔ an ka degun na ni ala sɔnna. ko fɛn min bɛ malidenw fɛ kɔrɔfɔ kuncɛ la bawo kɔrɔfɔ fan fɔlɔ o kɛra Bamakɔ commune 6 kelen-kelen kɔnɔ ani Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ filanan o kɛra Bamakɔ district mara kɔnɔ ani Mali région bɛɛ lajɛlen nin ye kɔrɔfɔ sabanan ye
ani a laban o tile 4 fɔlɔ o daminɛ bi k'a yira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen an k'an sigi k'an miiri k'an tasi jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ma kɛ ala ɲinama n'a bɛ bɔ a kɔnɔ fana a tɛ kɛ ala ɲinama a man kan ka kɛ fana ni anw yɛrɛ fana min ye malidenw ye n'an b'an jɔyɔrɔ fa a bɛɛ tɛ to ɲɛmɔgɔw bolo dɛ ɲɛmɔgɔw tɛ se k'a bɛɛ kɛ malidenw yɛrɛ anw de jɔyɔrɔ ka bɔ a la a ɲinina an fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ya bi kɔrɔfɔ kuncɛ don fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka mali bila bonya minan kɔnɔ ka mali bila kɔrɔta minan kɔnɔ ka mali bila wasa minan kɔnɔ ani lafiya minan kɔnɔ ka malidenw yɛrɛ fɔ k'u bɛn ka dusukun kɛ kelen ye an ka nin tile fila kɔrɔfɔ in a bɛna k'o de ye an dun dalen b'a la fana ni ala sɔnna mali bɛ bɔda ɲuman sɔrɔ bawo malidenw bɛɛ lajɛlen dusukun ye kelen ye bi malidenw bɛɛ ŋaniya ye kelen ye o ŋaniya ye jumɛn ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka an ŋaniyaw kɛ kelen ye anw yɛrɛ hakili bɛ mun bɛ se ka mali bɛn ni ala sɔnna malidenw tɛ dɛsɛ k'o fɔ dɛ an y'a fɔ kominiw kɔnɔ k'a fɔ région kɔnɔ bi an bɛ k'a fɔ CICB kɔnɔ walasa o tile 4 o ka kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen k'an bɛ kɛ kelen ye an dalen b'a la fana mali bɛ sabati mali bɛ basigi mali bɛ diya fana k'a kɛ diya ye an tun hakili tɛ diya min na o se bɛ ala ye malidenw ɲɛ don ni ma sɛgɛn tuma dɔw la hɛrɛ min b'i ɲɛ n'i y'a sɔrɔ i t'a dɔn n'anw bɔra nin na ala yɛrɛ ka ala y'a yɛrɛ barika kɔnɔ a n'o kosɔn an ma d'a la ni an dusukun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ bilen fo ka taa se nin hakɛ la foyi tɛ bɛn bɔ foyi tɛ bɛn bɔ an b'a ɲini kɔrɔfɔ min bɛna sigi n'u k'a ma refondation ala k'a kɛ wasa ye ala k'a kɛ si ye ala k'a kɛ kɔrɔta ye mali ma ala k'a kɛ bonya ye ala k'a kɛ lafiya ye malidenw bɛɛ lajɛlen ma sijan ni kɛnɛ ani labanko ɲuman kɔnɔ a kɛtɔ bɛ nin ka sali ala mamadu k'aw yɛrɛ fo a ka baara ɲuman na an b'aw ye a bɛ bɛɛ ɲininka a bɛ bɛɛ ɲininka mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ i tɛ fili ko ɲininkalikɛla tɛ fili an b'aw yɛrɛ fo k'aw yɛrɛ wale ɲuman dɔn an bɛɛ ka jɛ ka barika da mali ye an bɛɛ ka jɛ ka k'an ka ɲɛmɔgɔw kɔfɛ i n'a fɔ cɛ kelen b'u kɔfɛ cogoya min na i n'a fɔ muso kelen b'u kɔfɛ cogoya min na i n'a fɔ denmisɛn b'u kɔfɛ cogoya min na n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de bɛ yen dɛ o tuma an k'an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ fɛn fɛn b'an hakili la n'o de bɛ se ka jamana in basigi an ka kan k'o de f'u ye o de kumaw bɛ sen na bi fana a kɛtɔ bɛ nin ka sali ala mamadu tubarikala tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ sibiridon an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan musow ka soba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko maison de la femme u ye sigikafɔ kɛ o sigikafɔ ye kunnafonidilaw wele sigikafɔ in tun bɛ fɛn min kan o tun ye an ka kalafiliw bɛna kɛ suguya jumɛn ye kalafiliw bɛna kɛ cogo min u ye kunnafonidilaw wele an ka maa cilen min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Ablaye Kanta ye ale ka ɲininkali sera sigida 5nan maire ka dangan 3nan ma an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o fana lamɛn. Minisiri bɔ min ka cɛ ɲɛsinnen bɛ mara cɛbabɔli ma ni ka fara an ka wasadenw kan minnu bɛ wele ko CNT ani faraɲɔgɔnkan jɛkulu mu a bɛndɛgɛ mɔna AMRTP nunu ye gafe dɔ sigi sen kan gafe min ni a bɛna kalata sɛbɛnw olu sariya kuraw ni kana olu danatigɛ nunu dɛmɛlen don minisiman fɛ nin gafe kofɔlen kan nin gafe kofɔlen de tile kelen baro kɛra ni sigida 5nan maaw ye kɛrɛnkɛrɛnna a jɛkulu ɲɛmaw sigi min ni a bonya n'a karama o tun bɛ sigida 5nan maire dankan 3nan bolo Adama Konate a ye sera min di kalata sɛbɛn gafe kura kan min ni don nataw la a bɛna da an ka wasadenw ɲɛkɔrɔ ni a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ sariya ye walima a tɛ kɛ sariya ye nka yan'o cɛ jamanadenw olu b'a la k'a la kunnafoni dɔɔni dɔɔni maire Adama Konate sera minnu di an ma olu filɛ nin ne tɔgɔ ye Adama Konate Bamakɔ sigida 5nan maire ka danga 3nan alhamdulillah bi lajɛ bɛ projet loi électorale an bɛ élection labɛn ni gafe min ye yɛlɛma minnu donna kɔnɔ bi baro b'o de kan alors a labɛnna
ka bɔ ministère de l'administration territoriale fo ka se gouvernement ma fo ka na fo CNT la n'o y'an ka bi bulonba ye a b'olu yɔrɔ kana. bakuruba la yɛlɛmɛ jumɛn kan ka don a la ani a gafe bɛ dangan jumɛn na est ce que a bilala sen kan ka ban n'o ye k'a voté. alhamdulillah a ma voté fɔlɔ a ma voté mais a tɛmɛna conseil des ministres la parce que sariya pour k'a ka kɛ sariya a ka bato a bɛ taa gouvernement la olu b'u ministres b'u k'u hakilila di a kan n'olu sɔnna a ma a bɛ taa sisan bulonba de kɔnɔ ni olu taara sɛgɛsɛgɛ ka bɛn mun de kan an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o y'o kɛlen sariya ye. maintenant i n'a fɔ an ye laseliw lamɛn cogo min yɛlɛma caman kɛra mais bi laselikɛbagaw y'u sinsin fɛn tan de kan k'a ta so min bɛna sigi n'an ko ma autorité indépendante de gestion des élections AIGE o maaw sugandi cogo o ye yɛlɛma ye mun bɛna don kalata cogo la n'an bɔra yen o y'a yira tuguni k'a fɔ mun ye an ka commission électorale san o san olu de bɛna pour que ka lisiw fɛsɛfɛsɛ minnu banna élection tɛmɛlen minnu si kun ma se élection tɛmɛlen a bɛ tɛmɛ k'i to Gawo kuraman nin bɛna i sɔrɔ Bamakɔ olu de b'o baara kɛ o baara minnu bɛ kɛ san o san ko san o san bɛna bɔ a la ko nin baara nin a bɛna sigi kalataw ɲɛkɔrɔla la n'a fɔra dɔrɔn ko kalata bɛ yen waati min na u bɛ wele u bɛ sigi k'o baara ninnu sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ u ko tuguni k'a fɔ mun ye kalata wele dali ye n'an ko convocation du collège a baara bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ tile 60 de kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ u ka dɔgɔ n'a fɔra ko collège dayɛlɛ la parti politiques b'u ka lisiw baaraw daminɛ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka ban ka bɛn tile 60 ma u taara ye k'a fɔ gɛlɛya b'o kɔnɔ u ye tile 30 fara o kan k'a kɛ tile 90 ye u ko tuguni k'a fɔ circonscription électorale an ka commune ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'i y'o ye n'a fɔra ko ka député vote kɛ alors commune kelen-kelen nin bɛɛ b'i ka vote i ka liste la don k'o bɛna bɔ a la commune de bɛna kɛ circonscription électorale ye Bamakɔ bɛɛ lajɛlen de b'i jɛ ka liste ba kelen kɛ parti kelen-kelen bɛɛ tɔgɔ la o ye yɛlɛma dɔ ye mun ye tuguni députéw tuguni olu tacogo n'a yɛrɛla k'a fɔ maa ba 60 o de kan ka député kelen de suganti o sariya nin taara kabini san 1996 a yira k'a fɔ o ye gafe ye mun tɛmɛna ni commune 5 n'i y'o jateminɛ bi an bɛ ba 700 ɲɔgɔn na k'a fɔ halisa ko député 3 de bɛ commune 5 tɔgɔ la i bɛ taa ye o ye gasi ye hakilila dɔ filɛ nin kuma bakuruba fɔ la komi gafe tɛ ɲɛkɔrɔ n sera ka minnu to hakili la olu de ye nin ye. e dalen dɔ la k'a fɔ ko gafe in a mana taa CNT maaw ɲɛkɔrɔ u n'a wote wa. an bɛ jamana kɔnɔ réseau kan lasigiw yɔrɔw la an kɔni an b'a ye k'a fɔ yɛlɛma nin kɔni a sinsinnen bɛ ka bɔ CNT yɛrɛ yɔrɔ n'a bɛna taa la ban olu de ma ne kɔni sigalen t'a la k'a fɔ proposition ninnu u bɛna kɛ sariya ma sigi a la fewu. nin bɛna kɛ sababu ye ka kalata mankanmisɛnw ka dɔ bɔ a la wa. alhamdulillah adamaden ko tɛ se ka kɛ i n'a fɔ ala ta i y'a kɛ cogo o cogo i ka maaya wale o de bɛ taa i jogow de la n'o tɛ kalataw kun bɛ kɛla cogoya min na ni wɔyɔ kun ka ca la a ka ca ala fɛ n'an taara nin siraw kan wɔyɔ bi dɔgɔya alhamdulillah. kunnafoni hukumu kɔnɔ hali bi gafew bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko nouvelle horizon Burajawara kala tɛ fili kala bɛ fili a kuma bɛ sen na nka fɔra ko di décembre kalo in na tile 29 san 2021 fɛn min ye jɛkulu ye mun bɛ kalafiliw labɛn k'u welelen don wa wala u bɛna wele de sɛbɛnfura in kɔnɔla ko di. n'i ye nouvelle horizon ta ale a yira k'a fɔ u bɛ fɛn wele faransikan na ko convocation du collège électoral yɔrɔ ka bandaw to fanga na u tun ye waati dɔw fɔ k'a fɔ olu baaraw bɛna sigi sen kan n'o bɛ bɛn nin kalo in décembre kalo tile 29 san 2021 laɲini tun kɛra k'a fɔ o baaraw ka se ka sigi sen kan nka kunnafoni di sɛbɛn a yira k'a fɔ ko nin kɔni kelen don bi e ko a ko ma bila ji la wa. o tuma dugu in fɔlen bɛɛ tɛ bɔ dɛ. jamana faamaw u bɛ wulikajɔ min na bi ka yira k'a fɔ assise nationale de la refondation kosɛbɛ o de bɛna perepere-latigɛw di kalatakow bɛna kɛ cogo di a bɛna kɛ waati jumɛnw na fɛn min bɛ wele k'a fɔ ko un nouveau chronogramme olu perepere-latigɛ bɛna di assise de fɛ. CEDEAO tɛ k'o de kɔnɔ sa wa. CEDEAO sigilen bɛ k'o kɔnɔ. sigili ma daminɛ ntɛnɛn a bɛna fori alamisa jaabi min bɔr'o la jamana kɔnɔdenw haminanko n'u joronnanko n'o fɔra o sɛbɛnfura fana bɛ ta ka di CEDEAO ma. kosɛbɛ. e yɛrɛ bolo CEDEAO bɛ sɔn ma wa. CEDEAO kɔni bɛ min ɲinina dɔrɔn o de ye k'a fɔ kunnafoni dɔw ka di olu ma baaraw bɛna kɛ kɛcogo minnu na n'o ka yira dɔrɔn k'o perepere-latigɛw di ka bɛn ni janvier kalo nata o laban ma
Siga fo te kɛ ka bɛn décembre kalo laban ma wa tile 31 yarɔ kununko yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan jamana maa caman fana tun bɛ a kɛnɛ kan nka CEDEAO kɔni ka laɲini ye min ye a dɔ la i bɛ se k'a faamu k'a fɔ nin ye fiɲɛ bɔda de ye Mali faamaw ma tabarikala komi u yɛrɛ ko assise di o de bɛna préparatif k'a fɔra fana président Assimi ko u k'a kɔnɔ ale fana bɛ ka jamana kɔnɔdenw de kɔnɔ n'o farala ɲɔgɔn kan o tɛ taa fo Nana Akufo-Addo ani Alassane Dramane Ouattara ani communauté internationale an bɛ Ala deli Ala k'u sɔn Ala k'u karaba Mali ye yarɔ a bɛ waati jan bɔ min ye farafinna tile bɛnfɛtɔn jɛkuluba ye kabiri novembre kalo tile 7 san 2021 u tun ye gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin Mali faamaw ma ka yira k'a fɔ ŋaniya ɲuman t'u la min ye kalata baaraw ye a yirala k'a fɔ ko olu tun sigilen don ka février kalo tile 27 nata ma kɔnɔ ka Mali faamaw ye préparatif dɔw di k'a fɔ lakanabaliya na sira fɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kalata baaraw ka kɛ a kɛcogo la u b'a ɲini CEDEAO fɛ u ka fara Mali faamaw kan baaraw ka sigi sen kan dɔɔni yani lakana bɛ se ka sabati n'a kɛ sa CEDEAO kɔni ye Mali faamaw lamɛn sabu i b'a dɔn min ye Abdoulaye Diop ye Assimi Goïta tun y'a bila ka taa Nana Akufo fɛ yen o kɔfɛ min ye Alassane Dramane Ouattara ye a tun taara o fana fɛ yen Kwasi Buru commission min bɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ ni o ye organisation ɲɛmaa ye a taara o fana fɛ yen a n'a kɛ kuma ninnu kɔni kɛra kuma ye sa ni ɲɔgɔn faamuyaw nana don a la o hukumu kɔnɔ u nana waati di Mali faamaw ma hali n'u m'a fɔ ko n'u ye bɛnkan min sɔrɔ u ko préparatif di CEDEAO ma an kɔni jamanaden fanba jigi sigilen don k'a fɔ bere min tun yangalen bɛ an kunna a tɛ an kunkolo a ta sɔrɔ ka d'a kan dɔgɔkun min tɛmɛna a ma laban yɛrɛ taara sibiridon de fɛn min ye Gana Roa ye u ka laadala cɛkɔrɔba ninnu birifinitigi ninnu Benin Nigeria olu nana an ka laadala maaw fɛ yan u taara ɲare la u ni an ka danbe tɔn maaw ani an ka ɲamakalaw an ka danbe tɔn maaw de bɔra yan ka taa ninnu cɛkɔrɔba ninnu wele ka f'u ɲɛna Mali ni jamana du wɛrɛ kungo wulila Mali b'i pan nin waati in na gɛlɛya bɛ an fana kan a ye n'a fara an kan an ka gɛlɛya in an ka a lajɛ a ka ban ko cɛkɔrɔba laadala cɛkɔrɔba ninnu ko nin ye anw yɛrɛ de kungo ye Abdoulaye Diop bɛ avion kɔnɔ i yɛrɛ don dugutigi denbugɔ di sigi tɛ bɛn a bɛ avion kɔnɔ nin waati ninnu na ale yɛrɛ kɔni ale bɛ avion kɔnɔ tuma bɛɛ nka cɛkɔrɔba ninnu fana hakilaw ni Nana Akufo u kan ka se ka ɲɔgɔn ye an b'a jigiya fana k'a fɔ Jawara ninnu ka laadala cɛkɔrɔba ninnu laadatigiw tiɲɛ la u b'u ka kuma don ba la ni laadala cɛkɔrɔba ninnu roi ninnu wulila k'a fɔ jamana faamaw ye ko nin bɛ ten u ta b'u ta la an bɛ misali dɔ ta Moro Naba Burkina ko gɛlɛyara cogo o cogo ni Moro Naba ko a ye nin kɛ tan président b'a bila ministre b'a bila député b'a bila Jawara mun b'a anw jɛ Mali kɔnɔ nin jamana ba in anw ka laadala cɛkɔrɔbaw anw ka faamaw ma tama da u kan n'i ye Ousmane Sonko lajɛ Sénégal mankan dɔ tun wulila yen kosɛbɛ mun de y'a sa laadala cɛkɔrɔbaw olu de wulila ka jɔ an'u ka moribaw Serigne Touba Tivaouane Morikeba Layɛn'u ka ɲɛmaa ani Casamance yɛrɛ laadala cɛkɔrɔbaw jɔlaw ni balantuw olu ka cɛkɔrɔbaw olu de y'a tasuma faga anw taw bɛ min jamana min na u b'an ka alimami minɛ u b'a don kaso la jamana min na u bɛ misiriwelaw minɛ u b'u don kaso la jamana min na u bɛ dugutigi minɛ k'a don kaso la ko ba bɛ an ka dugukolo in kan dɛ an tɛ ninnu lajɛ cɛkɔrɔba birifinitigi ninnu tɛ laadala cɛkɔrɔbaw ya anw ta bɛ min ni fa Dramane Ɲare n'a kumana est ce que u b'a to a ta la ni Turelakaw ka cɛkɔrɔbaw kumana est ce que u b'a to u ta la an ka misali ta ninnu an taara ninnu wele ka na ninnu ko Mali ka ko y'u yɛrɛ de ka ko ye an t'an miiri dɔɔni an ka fɛɛrɛ kɛ an ka segin an cogoya kɔrɔ la an kɔni b'a jigiya k'a fɔ ko sigikafo in a bɛ fisaya Mali ma kosɛbɛ an ka segin an yɛrɛ ma an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka kɔrɔlen ta Assimi de nana k'a fɔ novembre kalo tile 11 ko ka légitimité an ka laadala fɛnw an ka maakɔrɔw ko k'u don ba la ko ka makaron d'u ma ka fɛn d'u ma fɛn mun b'a to an k'a dɔn an ka laadala cɛkɔrɔbaw ye ninnu ye ka drapeau siri u bɛɛ ka so kɔnɔ n ko tun ye Ntɔma ka baara ye an Tɔma kɛ a tun ye laɲini kɛ o ka makaron di dugutigiw ma o tuma i bɛ tɔgɔma ɲini de la ne tɔgɔma tɛ drapeau di dugutigiw ma i tɔgɔma jumɛn Ibrim tan fila bɛ tɔgɔma ye wa i tɔgɔma wa ne tɔgɔma i tɔgɔma o ye bi i mana nin ka ko ye tuguni e kɔni
n'a ka di yɔrɔ min e bɛ yen n'o tɛ sɛbɛnni kɔrɔ kɔni e b'a ka mun fɔ ne kɔni tɛ tiɲɛ sɔgɔmada caman i tɔgɔma an tɔma i tɔgɔma a kɛra baara ye sa ne tɔgɔman tɛ cu o hukumu kɔnɔ min ye kalatako ye yɔrɔ CEDEAO kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɛ Mali nɔfɛ bi kosɛbɛ min ye sanction na sira ye kosɛbɛ a kun fɔlɔw sigira ka kun filanan sigi o nana wolo k'a fɔ Mali ɲɛmaw maa 449 a yirala k'a fɔ olu tɛna se ka taama kɛ ka taa CEDEAO jamanaw la cogoya si la o kɔfɛ u ka nafolomafɛn fɛn fɛn bɛ yen CEDEAO jamanaw na u tɛ se k'u ta tuguni k'u yɛrɛ nafa u yɛrɛ ka denbayaw fana olu si tɛna se ka taama kɛ ka taa CEDEAO jamanaw na nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ye wulikajɔ kɛ ka taa ɲɛsin min ye an ka cɛkɔrɔba dɔ ma i bɛ Abdoulaye Amadou Sy dɔn wa Abdoulaye Amadou Sy Bura mɔgɔ ka ɲi dɔnbaga misi gere la o tiɲɛ Abdoulaye Amadou Sy ministre de la jeunesse Sou Moussa kosɛbɛ ministre des travaux publics ambassadeur kosɛbɛ ninnu de y'an ka cadre ye maakɔrɔ don an ka maakɔrɔw ale yɛrɛ bangera u bɛ jamana in dɔn décembre kalo tile 26 san 2000 ani san 1000 ani 940 waati a tɛ bɔ Kayi dɛ Kayindi an ka Kayindi fulaw ja i b'a dɔn Abdoulaye Amadou Sy aw bɛ yɔrɔ caman dɛ ni tulu bɛ yɔrɔ min anw bɛ yen fulaw kɔni olu ta yɔrɔ ka ca ayi Ala de y'o kɛ anw ye sa an bɛ deli k'o f'i ɲɛna yan an bɛ Laginɛ an bɛ Mali la an bɛ Mauritanie an bɛ Rwanda an bɛ Burundi an bɛ Kenya an bɛ Nigeria n'o tɛ Abdoulaye Amadou Sy ni ma kofɔlen in n ye maaba ye dɛ a ye kalan caman kɛ dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ko Tchécoslovaquie o don a ye kalanbaw kɛ yen ka daminɛ an ka indépendance ta waati ka taa bila 1000 ani 966 waati i b'a dɔn Tchécoslovaquie ka biri Moribo nana fanga la an ka Abdoulaye Amadou Sy ninnu anw faw dɔn nka u denmisɛnninama bourse de ɲini n'u ye u ka taa kalan kɛ Tchécoslovaquie n'o ye Tito ka jamana ye Bura Jawara fɛnw de fara la sisan n'o tɛ Tchécoslovaquie tun ye jamana belebeleba kelen de ye maliyɛn caman kalanna Tchécoslovaquie sisan u y'a tila k'a kɛ jamana fitinin fitinin n'i taara yɛrɛ fɛ yen i b'a ni an famoriw Keyita foto ye ani Segu Turew o y'a sɔrɔ ale funankɛninama don tu min ye diplôme baw ye a y'o sɔrɔ u bɛ fɛn wele k'a fɔ ingénieur o don économie na sira yɛrɛ fɛ wa maa minnu fana a bɛ kan caman mɛn dɛ sabu a kɛra ambassadeur ye yɔrɔ caman na min ye français ye a b'o mɛn tchèque a b'o mɛn anglais a b'o mɛn aw ka fɛn a b'o fana mɛn aw fɛn jumɛn filakan an n'an ta fulufulu dɛ min tɛ n'an fulufulu bɛɛ i m'a ye u y'anw ka kan de ta k'a bila RFI la Mandeka bolen filakan de nana kana n'an bila kuma na o moji kana n'an bila kuma na o moji jati i ye mɔgɔ ye k'a fɔ ko tɔgɔtigi a tigi mamuso ye fila ye e yɛrɛ n'i y'a ɲagami san n'an ko k'an k'a fɔ i bɛ cogo min tɛ sara mun b'i la i b'a fɔ ko i ye fila ne b'a sɔrɔ n mɔmuso de fɛ e dun ko di n sɔnna tabarikala an ka taa Abdoulaye Amadou Sy n'i y'a jateminɛ kɛ ka daminɛ 1000 ani 967 ka taa bila 1000 ni 969 a kɛra inspecteur des finances au cabinet du ministère des finances la a ye jɔyɔrɔw caman ta Mali kɔnɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na a kɛra ministre ye wa a kɛra ambassadeur ye an bɛ kule la yɔrɔ bi ko URSS o tɛ Irisiw ye wa a kɛra Mali ka ambassadeur ye wa kunnafoniw y'a jira ko a ye nafa caman lase Mali ma formation na siraw ani kɛlɛkɛcɛw olu degini kɛlɛ la ani kɛlɛkɛminɛnw fana kosɛbɛ an ka pilote fɛn o fɛn formera armée de l'air la o ye Abdoulaye Amadou Sy sɔrɔ Union soviétique wa lasigiden mun don k'a fɔ ko lasigiden k'a t'i janto jamana kɔnɔden na o tɛ yen étudiant fɛn o fɛn taara k'a to ambassadeur la n'i nana i bɛ na n'a tɔgɔ duman de tu nin bɛɛ kɔfɛ o Jamil Bitar b'a dɔn an ye wulikajɔ kɛ ka se ale ma k'a ɲininka a bɛ waati min na bi banfula fila de b'a kun na jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko COFOP o ɲɛmaa don o ye politique tɔn ye politique tɔn caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o kɔfɛ ani Ramat jɛkulu Ramata plus o ɲɛmaa fana don o kɔfɛ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ l'amicale des anciens ambassadeurs du Mali o fana président dɔ bi saba yɔrɔ ka banfula ka ca dɛ fila fugula Awsa fugula ani Maraka fugula a bɛ kɔnɔ Abdoulaye Amadou Sy tɛ marakakan mɛn dɛ i bɛ Kayikaw lajɔ 100 i bɛ taa sɔrɔ 99 a bɛɛ bɛ marakakan mɛn n'i ye Kayi fila fana n'i ko Kayi n'i ye Kayi fila fana ta
n'a tɛmɛna kan fɔ o bɛ se ka kala a ka filaya la dɛ. O tiɲɛ ani suraka kan. Ni suraka kan. Kayi n'i ko Kayi. Anw kolosola ɲɔgɔn na de. O tiɲɛ ani filaw. suraka fila an dogo le. A ye min fɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ min ye l'Européen ka kɛlɛyatɔba u ye communiqué min kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma. Union européenne ma jamana 15. kosɛbɛ. O kɔfɛ min ye CEDEAO olu fana bɛ ka gɛlɛya min ta n'o ye gɛrɛntɛ ye ka ɲɛsin Mali ma ani bagabagali yala nin kɔfɛ gɛlɛya wɛrɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin Mali ma wa ale y'i da don a dɔgɔdɔgɔninw na k'a ɲɛfɔ min sɔrɔla da an ka dɔn lamɛnw la. Bon i y'a dɔn diplomasi ye fɛn min ye n'i y'a mɛn diplomate o ye hɛrɛ tigi de ye o min bɛ hɛrɛ nati jamana ni jamana cɛ o de ye diplomate ye n'i nana o sira fɛ k'a fɔ ko n ye Mali ambassadeur kɔrɔw président ye ani Mali consul kɔrɔw président ye o ye tiɲɛ ye i ni ce n'i ye ɲininka o la min b'a hakili fɛ an b'o f'i ye n'i ye jamanaw bɛɛ lajɛ jamanadenw maliyɛnw nigériyɛnw français n'i y'u bɛɛ ɲininka u bɛ mun de ɲini hɛrɛ u b'o dɔrɔn de ɲini u tɛ foyi wɛrɛ ɲini donc olu kun tɛ kɛlɛ n'i taara tubabuw fɛ yen n m'a fɔ politicien mais tubabu gansan k'a sɔrɔ n'i y'a ɲininka e bɛ mun de fɛ a b'a fɔ hɛrɛ n bɛ hɛrɛ dɔrɔn de fɛ ka balo hɛrɛ la n'i ye maliyɛn fana ɲini taa dugu in kɔnɔ taa sugu la daba naani na ka bɔ i bɛ mun de ɲini a b'a fɔ n bɛ hɛrɛ de ɲini de sorte que dunan bɛ taa la cogoya min na bɛɛ bɛ hɛrɛ de nɔfɛ bon politicien pour que ka se ka élu pour que ka tɔ fanga na olu de bɛ décision ta parce que u b'a fɔ ko n'u ma nin décision ninnu ta o tuma la peut-être que u tɛna tɔ fanga na o problème de don ɔrɔ politicien bɛ tɛmɛ jamanadenw dun olu bɛ tɔ maliyɛnw bɛ yan kabini lawale tuma la yanni Sunjata u kana maliyɛnw bɛ yan u bɛ hɛrɛ de ɲini an bɔra olu de la c'est vrai mais n'i y'a mɛn CEDEAO ye Mali de ye parce que yan Bamakɔ yan CEDEAO a liliw bɔra Bamakɔ de yan k'a kuma la surunya en 70 an ka yan gouvernement mɔgɔw olu de cira ka taa gouvernement tɔw ninnu fɛ k'a f'u ye ko union dɔ tun bɛ yen o ye douane ye ka union de ye c'est-à-dire ni marchandise bɛ dɔn a bɛ bɔ o y'a ɲini jamana tɔw minnu tun bɛ tubabuw ka mara la u ka o fɛn nɔgɔya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ko olu de k'a kɛ dɔrɔn douane ko ye an ka kɛ nafolo ko ye parce que n'a fɔra nafolo douane b'a la impôt b'a la fɛn bɛɛ b'a la Mali de taara o jamana ninnu lataama an y'a bɔ UDAO la k'a kɛ CAO ye a daminɛ n'o de ye président fila bɛ yen o ye Benin président ye Mathieu Kérékou ani Togo président dɛmɛ olu nana fɔ yan k'a fɔ Musa ye Ala ka hinɛ bɛɛ la k'a fɔ bon an kɔni y'an ka nin tɔn in sigi mais jamana kumababaw b'anw kɛrɛfɛ an tɛ se ka fɔ ɲɛnaba ni olu fana ni anw tɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Nigéria ni Ghana de ye parce que an tɛ se ka essayer an bɛ union min na CEAO ka olu fana don a kɔnɔ pour que ka a union jɛnya o baara de daminɛna k'a kɛ Nigeria président Yakubu Gowon o nana yan a tuma la a kɔɲala Ashawa Pong o nana yan a tuma la Sini Kunje u bɛɛ nana yan a tuma la a réunion baw ninnu bɛɛ kɛra yan de a décision laban kɛra Lagos mais a kuma ninnu bɛɛ kɛra an ka jamana in de kɔrɔ donc CEDEAO yan den de n'a y'a sɔrɔ sisan u ko sɔrɔdasiw de bɛ yan alors u t'a fɛ sɔrɔdasiw ka tɔ fanga la élection kɛ ka kɛ a diyara a goyara mɔgɔ min ye élection ka kɛ jɔn de bɛ élection kɛ population de bɛ population kɛ or n'i taara population n'i y'a fɔ cogoya min na u bɛ nin ɲini hɛrɛ u bɛ hɛrɛ de ɲini hɛrɛ t'an ka jamana kɔnɔ sisan i y'a mɛn kɛlɛ de bɛ yen mɔgɔw tɛ se ka taa ci kɛ mɔgɔw tɛ se ka taa bagan kɛ mɔnikɛlaw tɛ se k'u ka baara kɛ hali u ka dumuni t'a sɔrɔ mɔgɔ min t'a ka dumuni sɔrɔ ne y'a fɔ o tigi ye k'a ko bɛɛ bila ka taa a ɲini ka président ou bien vice président élu o se ka kɛ cogo di est ce que o de y'a mako ye sisan makoba t'o ye a makoba ye min ye bi ka hɛrɛ sɔrɔ o de y'a makoba ye alors c'est pour cela n'i y'a mɛn élection campagne de bɛ yen minnu b'a fɛ ka élu u bɛ obligé ka taa campagne de jɔn de bɛ se k'a fɔ bi k'i bɛ taa Mali kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ taa campagne de mɔgɔ si donc n'a élection kɛra bi minnu ma élu n'u ye candidat ye u bɛ segin k'a fɔ ko namara de kɛra ni olu ma élu donc an bɔra yɔrɔ min na an bɛ segin ka taa o yɔrɔ kelen donc n'a fɔra sisan olu ko élection ka kɛ sisan parce que olu fana bɛ siran pour que olu fana sɔrɔdasiw kana coup d'état kɛ problème bɛ o de ye problème de yɔrɔ wɛrɛ la alors donc o ye kuma wɛrɛ de ye bon y'a fɔ ko an ka mɔgɔw de bɛ olu tɛ se ka bɔ mɔgɔ 149 bon en réalité an bɛ ɲɔgɔn dɔn Afrique kɔnɔ yan min ka gɛlɛn an ma commerçant ko se k'u ka commerce kɛ min ka gɛlɛn an ma wariko in banku kana datugu min ka gɛlɛn an ma avion minnu bɛ taa ka segin ka na u ka na u ka taa ka segin ka na c'est vrai e bi nan kɔnɔ u ye minnu sanctionné u bɛ papier dɔ kɔni signé ministre surtout a fɔra k'u kana voyager problème t'a la ni mɔgɔ mago bɛ Mali la a tɛ bi na yan an b'a papier signé k'a d'u ma de sorte que o kɔni c'est normal que
nous sirana que c'est que décision de ta nous ma décision ta funa population be révolté Niger Burkina uni fem nous ulu fana so rasu ba fo abo nous de do fana te ke ka baraj manga on fana ku de da ke on hakilla ko de do ambe hera de ni c'est dawo e organisation ni en dende do to ba fo nous de do anga boala non mo be se ki den ta ka filia mo se ko ke ziri do be on fait ka fo ko ni mo ko ni sa yere wulu ajugara jogo be se ka ke kasiri cela donc abe ambe continuer aux discussions kelen de là ne on koni en diplomate fait we sanction montagne c'est que temoka we a fo joga mina au mois de janvier kalokura na nuna na to mina ni assise nationale de décision minta ambo ofui min kadi jamana mowe min jamana de nunye mais munum be fangala vous de respecter d'exécuter un mot de fouiller. On va ira kafo mi soro na sira an ga jago kelaw ka taga segin ka frontière datugu ani yere avion taga segin min fo o tina se ka soro an ga sanction hal na ko kube sanction ta ganye sama tout c'est OK parce que folo ni hakili bala ko dita folo min kera ya da tunya ese ko ke ya ese katana union africaine ma se maçon ka tugu ko loni maçon ka tugu ko parce que oye ka population de pays o tse ka marcher o ire donc o tse ka marcher peut-être que c'est que politicien verra ou sanctionner ou qu'on tse ka ke mais c'est sera la même chose donc quand ambe bendi ni ani nyonche o de ka gela o mais nous ga sanction o tse ka fo ko be frontière ou datu katani commerçant katani segi chose bali ou bien ka avion et non kero ko be jugu yade o tse ka banku datu pourquoi parce que banku me bien be CAO au CDAO ka banque yo CDAO tout ma fait ka banque de créer ka monnaie commune là éco amanyana bo folo banque mi be en fait oye Afrique de l'Ouest munutu be to ka marala folo la yalla olu de benembe ka banque de là ni en fait ya même au banque de be Mali kona CDAO c'est ka fo ka bodatu c'est pas possible comme au banque la ni ajati mine ko wari joro ka bon ala Sénégal fene joro ka bon ala ko sebe yalla olu fana tena ke sobi sabu olu be wuyere solo si akila otise pourquoi parce que il y a de wat de la kanaya anniversaire de la anana to mina ko mo to minyana ko ni be Sénégal be nyana ko Mali o de torlembe puisque atise ka bo kenema ya menna ko kabe bo puisque ate so mer dala ko dala ko me alena en 600 et donc problème mo mi mo au Sénégal parce que Sénégal c'est que ta yorosi Afrique kono na mateme Mali fe yame nta fe ka fo o bisaka kele si ça ni Sénégal ni Côte d'Ivoire ko olute son en ka marchandise ka teme uka poru la uti fanya ka parce que uka poru uka commerçant à peine chama be o be marché ni malien de ka marchandise ni camion munu be bokana an ka marchandise ni camion flata akele Sénégalais de taille uti ka oublie ko kana marchandise uta na ko c'est en banque commerce be orienté la Guinée ou be Mauritanie fait Sénégal ni Côte d'Ivoire commerçant financièrement yame mo ka kan ko yoro de la Guinée de ce que c'est qu'on appelle peuple mo c'est ka fo kibe olu puni c'est ka dirigeant de toro di chuga doye o fana bon o kele ke chugo de yoyi non te ka fo kube frontière datu ka bangu datu o kama ou bien avion kana buli o tse ko ke monsieur le président mi ika kuma la ko sanction kun folo munun tara union africaine tuma usui ala woni fene tumu usui ngambe wati mina ko bi ni ye union européenne ale kelo no ka fo sidaw mana hakilna mita malika sanction na olu be anofe ba soutenir ni ya jati mina hari États-Unis olu fene pleno ka kangar dabi non seulement Wagner ko ani élection datu ka bois sera fait ni bela jere na tena glado ta tukuni ka nyesi malima wa ni nunu be ba ko fe oui effectivement anya mais chose français ou bien faut ko union européenne bena mali sanction français de côté en ma décision si mais union européenne parlement fait ou bien ou ka commission fait ka faut ko ni ko kera mala ou bien ni français ko ni parce que problème barkan ko di et ni manquant fin féminin ni et barkan ko di ko di au lieu de don mais toi fana de toutes les façons toi jamana nanga jamana antiseka faranyo na ni ko enati parce que fin tiamam be en donne me nyona yame président beteme ministre beteme mais jagum be anuche fin tiamam be munu be anuche politicien tse ko bo Wagner ko jamana bawnunu ubbe Wagner nyombu d'accord au ko ni dem sine mais au kala nembe au pas donc a société suguya bob dinar awya ko mami de gouvernement français di wuti gata comme bob dinar de so président Abdallah Yerefa qui si aka foté kon est-ce que moi français sanctionné moi si mo sanctionné haybi français o nyona bubulu pour to mais hay so barkan mo c'est pas les soldats ordinaires français c'est des légionnaires hay nous be défilé munuke na wi remarquer
on dit des légionnaires. C'est pas des soldats réguliers. On oublie que Djamana ni Djamana ou de là. Ou que Barabe, quoi fait là? Ou t'es entre choses sécurité que français comme ou t'es ou cap Kelebe, Haïnou Boraya, peut-être ou la Kata Éthiopie, ou bien État ou la Comore, ou bien Yorobera ou là. Ou que Barayode. C'est exactement Wagner on fait le de Kéo. C'est des légionnaires. Au-dessus, nous tombons Afghanistan, nous faisons. À d'autres, encore, qu'à continuer. Ou desera Libye, ou desera Syrie, ou desera Afghanistan. Vous tigana on va yame. Parce que vous faites que barayo de baravere tout bolo noté. Kata keleke français tola kenema. Russie vona on va le bodeke. Donc jamana ba nous ka kele, on va faire des ko udunika nadi anga jamana na andu teso yame. Jihadiste ni bandi munum banga jamana na munum ko min kadu yeka ke il faut que jamana be ka ke ambo o kele de la ante de kele la. Donc en ce cas faut français ou ni russie ou kele ou bien américain russie ou kele nous va faire ka ke ke ufi ante so ka ke am ma an kuni mo munum bise kan deme kanka horonya to ambulu kanka jamana to ambulu ambe olu defe nonu do sans segi sans kono to ça ou bien ou de selbe kake o ka sorasi munum be aka chani sorasi ou abisabay ou de sera hay bana bato mi tara docteur mi fe ni ka bana de sera ka kenya ibum ibita dore fi ambo tronde la ambo de ni do verete anta fe ani français ko akile anta fe ani américain ko gane ani allemand ko kele akama non ka yiru la dron ambe hera de fe an ka jamana be mi fe ambo tronde fe kilenya ani hera ambo fana fe kana ka jamana na do ya ira ka foko ni Wagner ko Mali nyama tunganga sondi kamna nyini kana di Mali surasuma o ere ka blanga kire nyama yala me kama waro wule kana ku kana kile ka anga jamana kono dola o so ake kuma sule anga jamana erema era ifini ka yeta mu yala. Bon, de toutes les façons amassé au Yoroma parce que pour le moment gouvernement m'a fourni kani Wagner so tuba ou de bo o mankambala parce que aussi ranembe unye comme uni Wagner taraben Syrie Wagner yugen kata ani uni Wagner taraben Afrique centrale akero o fenkirenya ani Libye fana yame uni tuba hu bena yoro so olu de sera ka jamana nun deme usira nembe au-delà anyo yoro fam mais ani risu be nyam fe bité bi côté kabir mudibotumana ani risu be nyam fe o be kan deme netu nya ambassadeur Union soviétique risu jamana oui netu me de 84 jusqu'à 90 netu me quelqu'un mina fait nana ne du négocier si c'est moi qui les ai négociés mais du négocier mais évidemment quelqu'un mina tombé déjà depuis le temps de Modibo lu tombé 2017 là lu tombé nos premiers pilotes là tara so ye kalanke Russie jamana na do tara Tchécoslovaquie jamana ni Yougoslavie jamana ya apprend au euro nous de là aussi mata France fort ou bien quelque chose kalanke au euro nous de là donc vous connaissez bien du côté donc en cas mo ou ka former Russie fait du côté mais en cas en bas d'un poblado en cas armée femba ate teme hay wamuga sodasila oluti sega jamana ila kan bisaka exemple kelen dima tu vois ka territoire ça fait 500 000 km² au-dedans, c'est-à-dire kilomètres Wakameduru. En territoire, au bout doublé, puisque il faut 1 240 000. Mais Sordasu, ni gendarme, ni police, mon 1 million Kenembo. En Sordasu, à des high Wabisao, au lieu de ce cas, Jamana, si Yorocham B, Sordasu, le gouvernement Irakamouti, commandant, chef d'arrondissement, high Sordasikilité. Donc population la lembe ou yerema jihadiste ni bandi ou bena ou toroni marafa kelenya be marafa ci fembe bul ou comme non beta ou be du au problème du pays jamana de oni mimbe tinya de fo nyeta ta kuni be tinya fe arajo nyeta gata ni oje kuni be tinya fe arajo nyeta gata ni oje tu Brajora nin tun ye an ka cɛkɔrɔba ye Ablaye Amadou Si a ka kɔrɔfɔ ninnu jana kosɛbɛ ambassadeur donc bari nata la an bɛna tɔw latɛmɛ inchallah an ye dɔ sɔrɔ tɔ donc baro nataw ni ala sɔnna y'a fɔ cogo min inchallah ka da kan ninnu ka kuma ye surukubo de yiribaw don yiribaw kosɛbɛ a bɛ jamana in dɔn kosɛbɛ a ye jɔyɔrɔ caman kɛ ala ka sijani kɛnɛ d'an ma yarabi Brajora kunungo gisidalaw
ne ko kɔlɛ tiɲɛnɛ de wa mun de kɛra n'o tɛ nin waatiw na u kan ka se ka wari sɔrɔ dɛ ka da kan an ka laadalafiniw u bɛ ka san cogo min u bɛ ka san a yɛrɛ dɔgɔmanin ye 5000 de ye dulokiba kelen aw ka gesedala san nana o san mana sunsun bɛ di sunsun bɛ den de bɛ sunsun na tugun sunsun tɛ gesedalaw RPM an ka taa burakaw u ye lajɛ kɛ fɛn min ye maakɔrɔw ka yɔrɔ ye n'a bɛ f'o ma ko maison des aînés u ka maire kosɛbɛ u y'u bɛɛ wele Mali sigidugu bɛɛ Mali bɛɛ ka wele bila u bɛɛ ma ari minnu bɛ jabali olu na a bɛɛ minnu bɛ tesalit nka bɛɛ an de burukan kosɛbɛ tezawaten u sera ka na a bɛɛ o tuma avion de b'aw bolo o tuma ne bɛ parti la wa avion de b'u bolo hɔn i b'u ɲɛɲini ne tɛ RPM na dɛ ayi avion de b'u bolo ayiwa ɲininkali kelen ja tiso t'a b'u la arabi u ka maa minnu bɛ gesedala minnu bɛ tesalit n'olu nana o tuma tɔnin b'u la sigi in kɔnɔ maire caman de nana ka b'u ka dugu yɔrɔ u ka sigiduguw la ka fara RPM yɛrɛ a ɲɛmakulu caman kan i ka cɛ tun bɛ yen Buture e yɛrɛ terilaka bɛɛ RPM Mohamed Tunkara e na se ka dɔ fɔ RPM ma ne ka cɛ Jarasuba de ye e Tunkara bila wa ayi Tunkara ye n ka mɔgɔ ye kɛ mais n ka jo ye Jarasuba de ye a tun tɛ yen k'an ko kɔni tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan yarɔ o tiɲɛ ka kasa bɛ Jarasuba nɔfɛ e kɔni e bɛ yɔrɔ o yɔrɔ parfum dagilenw jazz jazz joyi la sigi wulilen min ye Segukaw ka makafo maire ye o tɛ Nuhun Jara ye Jara an ye a ɲininka sigi in tun bɛ mun kan ani assise ko in Segukaw olu y'a minɛ cogo di lakana ko a bɛ cogo di min sɔrɔla da an k'o lamɛn ne tɔgɔ ye Nuhun Jara ne ye Segu yɛrɛmarakafo maire aw ka bi parti RPM ka maires caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi ni lajɛ in bɛ bila minɛ jumɛn a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye parti ni a ka maire u ka ɲɔgɔn ye ka kuma falen-falen u ni ɲɔgɔn cɛ donc min ye parti ɲɛnamali a bɛ bila o minɛ kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ hali jamana yɛrɛ bi taa ɲɛ cogo min a bɛ bila o minɛ kɔnɔna na caman ko kabini aw ka fanga firila ko maire caman bɔra aw ka parti kulu kɔnɔ dɛ bon ne ɲɛna ye ko ye fɔbanw bamananw kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don ko mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ dɔ hakili bɛ se ka colo kɛ nka min yera sisan e b'a dɔn k'a fɔ jama caman de bɛ yen nɔ min bɛ RPM na min ka danna bɛ RPM kan RPM ko tɛ ko a bɛ kɛ komi n'a fɔ ni i b'a ta yɛrɛ ko la ko min de don jamana ko de don an bɛ parti ko dɔ jamana ko de ye wa an b'o de la e yɛrɛ fɛ bi ni mɔgɔ min ɲininka bi lajɛ la maire joli ɲɔgɔn y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na maire min b'a kɔnɔ a ka ca a fɔra yana sisan na maire ni conseil de sec ni fɛn an min b'a ka ca 300 conseil de sec n'a conseil régional mais n'i bɛ maire yɛrɛ ta maire min b'a la a ka ca maire 100 bi Mali kɔnɔ maire min ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc o b'a jira k'a fɔ ni mɔgɔw ɲɛna ko RPM salen don RPM ma sa jamana yɛrɛ bɛ lahala min na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana yɛrɛ lafiyalen tɛ donc mɔgɔ min n'i bɛ jamana mara parce que maire ye jamana marabaa de ye ni jamana ma lafiya yɔrɔ yɛrɛ tɛ lafiya o donc i b'a k'a fɔ mɔgɔ yɔrɔ bɛ k'o ma lafiya ɲɔgɔn tɛ bamananw ko fɔ tɛ maa ban ko parti ko ye jamana ko de ye nka bamanankan na u b'a fɔ ko dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ o kuma in e y'o bila minɛ jumɛn bon anw tɛ dugutigi kɔrɔ ye parce que anw ye maire de ye fanga tun t'aw de bolo wa hali bi fanga b'an bolo parce que anw ye maire de ye an sigida la jamana ɲɛmaaya o tɛ maa bolo bi o jamana ɲɛmaaya ala nana n'a ka na ye min dɔ dɔ kɔnɔna na o ye fanga dafiri de ye o tɛ maa wɛrɛ bolo o bɛ sɔrɔ su de bolo olu tɛ maa ka maa ye fanga yɛlɛma wa fanga dafiri fanga dafiri don fanga dafirila don dalu b'e bolo wa dafirila kɛ assemblée cira président démissionné a fanga ma dafiri a démissionné o ni coup d'état ni ko dafiri n y'a fɔ min na président bɛ o ti a jɔyɔrɔ la assemblée o cira CNT b'o nɔnɔ bila la bi donc o fanga kɔni n b'a jateminɛ ka fɔ i bɛ ka ni député bolo dafirilu bolo dɛ tiɲɛ tɛ parce que i bɛ ka maa bila a tɔgɔ a seko la o teriri k'a ma to a ka so k'a fɔ ou bien a ta kuluba k'a fɔ ko n démissionné na koyi teriri assemblée fana y'o ci o nka comme jamana ko de don ni n ko fanga dafirila a dafirila ye parce que a kun jateminɛna de k'a fɔ ko fanga ka se fo san 2023 la k'a sɔrɔ a ma se a firila o tɛ donc i hakili tun bɛ waati min na a m'o sɔrɔ n'a m'o sɔrɔ a firila a firila i bɛ ka bolo a firila député bolo hali n'a sɔrɔla i bɛ ka ye RPM ka dɛmɛ de ye a se président ma mais an b'a jateminɛ k'a fɔ n'a kɛra président a kɛra jamana bɛɛ den bɛɛ de ka président ye Mali président de don hali n'a sɔrɔla député ni a fanba ye RPM ye an bɛ jateminɛ a fɔ ko tout mandat impératif est nul donc ça veut dire que Mali député de tun don a kɔni firila k'a sɔrɔ a ma kɛ mais ko minnu donna o kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen y'olu dɔn ni an bɛ jamana jɔli kura la wajibi de don an bɛ jateminɛ na nin kɛra cogo min
yɛlɛma bɛ se ka na cogo min. Monsieur le maire, e ye Segu makafo ɲɛmaa ye. Jamana faamaw a ɲɛmaa bɛ minnu bolo bi olu y'a yira k'a fɔ sigikafɔ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka e ka dugu kɔnɔ n'o ye Segu mara yɛrɛ ye, a ye cogo di? RPM hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko aw tɛna taa a la. Bon ne y'a ye cogo min na ne ye maire de. N'i ye maire ta maire ye jamanadenw ka danama de. Mais maire bɛ komi n'a fɔ jamana fɛnɛ ka fini de b'a kan. Je crois que Tereta y'a kuma fɔ sisan. Fanga minnu bɛ maire la jamanadenw ka fɛn kɔfɛ a bɛ jamana fɛnɛ représenter a ka yɛrɛmara kafo kɔnɔ. Fɛn fɛn ye jamana bi jɔyɔrɔ la a b'o kɔnɔna na. Donc jamana bɛ mɔgɔ minnu bolo bɛ n'olu ko sigikafɔ ka kɛ wajibi o ma anw fɛ o baara kɛli. O wajibi o tɛ parti an tɛ se ka parti ka hakilila ta k'an b'o kɛ ka baara kɛ an bɛ jamana hakilila de ta ani jamanadenw hakilila ye min an b'o obligé k'o kɛ o de y'a to a sigikafɔ kɛra an bɛɛ fɛ yen a kɛra an bɛɛ ka commune kɔnɔ ne yɛrɛ min bɛ kuma na a kɛra ne ka commune kɔnɔna na maradenw nana u y'u hakililaw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ni hakililaw ye. Ka da lakanabaliya kan yala sigidugu bɛɛ sera ka sigikafɔ in kɛ wa? Segu sigidugu bɛɛ y'a kɛ a kɛra commune 30 bɛɛ kɔnɔ n b'o seere ɲɔgɔn parce que ni préfet an bɛ ɲɔgɔn kalama ni gouverneur an bɛ ɲɔgɔn kalama jate yɛrɛ kun minɛna k'a tɛ kɛ yɔrɔ min na misalila an yɛrɛ ka maire dɔ bɛ yen nɔ a ka ko in ka jugu yɔrɔ yɛrɛ min na n'o ye Bɛlɛn dugu Sagala assise ni u y'a kɛ k'u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ hali n'a sɔrɔ a kɛra kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na parce que Bamaji a y'a fɔ n ye cogo Bamaji minnu bɛ yen n'u kumana ɲɔgɔn fɛ u k'a to u ka se ka kɛ u jɛnna u y'a kɛ. Ni Bamaji ni maire fanga ni Bamaji de kuma. Bon ni ko bɛ cogo dɔ la wajibi de don i bɛ mara e m'a fɔ maire ye population ka représentant de ye o. E de n'u kumana wa? Ne n'u ma kuma nka ni n tɔɲɔgɔn maire comme ne ye Segu maire ka président ye a ta kɛra lahala min na a y'a ɲɛfɔ n ɲɛna yɔrɔ dɔw bɛ se u kumana n'u ye u ye ladu d'u ma k'u bɛ se ka kɛ u y'a ɲini u fɛ n'a sɔrɔ u ka mɔgɔ yɛrɛ dɔw fana bɛ se ka na kɛnɛ ko non u tɛna se ka mɔgɔ bila ka na kɛnɛ kan nka u yɛrɛw k'a kɛ baasi t'u sɔrɔ effectivement u y'a kɛ baasi m'u sɔrɔ wa u y'a k'u ka commune de kɔnɔ dɛ u ma a kɛ ka bɔ yɔrɔ la u y'a k'u ka commune de kɔnɔ o ye Bɛlɛn dugu Sagala ba kɔfɛ Segu ba kɔfɛ. Monsieur le maire a ka di n ye k'i ɲininka fɛn dɔ la sabu an t'aw sɔrɔ waati bɛɛ bi ni maa min ye ɲininka Segu makafo yɛrɛ kɔnɔna na a lakanako ani kununko fanga tun bɛ aw bolo waati min na o lakanako i bɛ se ka kimɛ jumɛn kɛ ka ɲɛsin o ma? Non en réalité lakana a bɛ ka juguya ka taa lakanabala bɛ juguya la ka taa ne kɔni t'a dɔn min don n t'a dɔn min don dɛ mais ne yɛrɛ jɔrɔna ko don en tant que maire parce que ni ɲɛmɔgɔ kalifar'i ma makofo denw olu hinɛ o de bɛ dusukun na n'an k'an bɛ tiɲɛ fɔ a nɔgɔyalen tɛ bi kosɛbɛ fiyewu i y'a ye donc tiɲɛ yɛrɛ la bi fo fɛɛrɛ ka tigɛ walasa basigi ka se ka na o de ye priorité fɔlɔ bi bi na wala an ka assise la o de fɔra bɛɛ fɛ k'a fɔ basigibaliya in de walankatara bamananw b'a fɔ a walankatara ka na mɔgɔ bɛ mɔgɔ la u ma ci kɛ ci minnu kɛra o balo bɛ kɛ jeni a dɔw tɛ tigɛ n m'a fɛ sigikafɔ f'i ye n ko a taara ka kuma fɛ walasa n'a sɔrɔ o ta in bɛ se ka kɛ dɔw jɛ donna u ka se ka kɛ u bɛ jɛ don u y'u to u ka se ka kɛ komi ni a fɔra ka kɛ donc e min mɛn ko in bɛ se ka k'i fɛ cogo i b'i jateminɛ parce que sigikafɔ mɔgɔ fana tɛ ban o ma o jango jamana bɛ lahala min na n'i m'o kɛ i ni maradenw tɛ ɲɔgɔn faamu a la. Aw banna ma dɛ RPM banna ma. Ah non RPM banna ma o ye politique sira de ye. O ye politique sira ye sincèrement o ye sanfɛma kuma ye o sanfɛma kuma mais n'an bɛ kuma o y'an ka ɲɛmɔgɔso ka kuma ye olu ye jatew de minɛ ka sanga min laɲini na ɲɔna ni ko n b'a fɔ n ye an ka maire fɛn fɛn ɲininka dugu ma u caman y'a fɔ ɲɛna u ka mɔgɔ participera a la an yɛrɛ ka militant parce que cikan ma se dugu ma k'a fɔ ko a kana participer a la cikan kɔni fɔra sanfɛ mais cikan ma se dugu ma papier ma ci an ma ka bɔ sanfɛ kana dugu ma k'a fɔ ko a kana participer fɛn na an ɲɛna mɛ fɛn na n'a kɛra o cogo la parti discipline kɔnɔna na i tɛ se ka mɔgɔ bali ka na o dun anw b'a ta mairie la mais tɔnden minnu bɛ dugu ma i tɛ se k'u bali ka na ka se ka na hakilila fɔ parce que jamana bɛ lahala min na bi n'o ye gɛlɛya ye a bɛ bɛɛ kɛrɛfɛ bɛɛ b'a fɛ ka cogo sɔrɔ a la cogo min b'a to nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min donc i tɛ se ka mɔgɔ bali ka na o kuma fɔ jango o kuma b'a kɔnɔ o de ye mɔɔ hami ye bi donc politiquement tiɲɛ don fɔra RPM tɛ participer assise nationale la RPM donna jɛkulu la o jɛkulu tɛ participer assise nationale la mais tiɲɛ wɛrɛ min bɛ yen o de ye k'a fɔ cikan ma se anw ma dugu ma k'a fɔ ko an kana participer bon parti discipline tɛ se ka taa kumakan ma cikan de bɛ na a bɛ sɛbɛn kɔkɔrɔma don don yanni a ka kɛ ten fɛnɛ bɛn bɛ k'a ka sanfɛ ni ka sɔrɔ k'a ci dugumamɔgɔw ma o la anw b'o waleya discipline di parti la wajibi o kɛlen an ma nka o cikan ma an sɔrɔ ne yɛrɛ ni maire fɛn fɛn nana bɛɛ kote u ka RPM militant u participera a la a ka kunna mais wajibi y'a fɔli ka d'a kan fo an ka dɔn fana parce que an bɛ ko min na bi jamana ko de don jamana bɛ lahala min na bi fo an ka cogo dɔn jamana ko in a kana ban parce que maliyɛn mali de bɛ yen ne bɛ deli k'a fɔ n ka discours kɔnɔ ka kɔrɔ koyi comme n'a fɔ an ka regroupement politique y'a fɔ cogo min pour le soutien à la transition la réussite de la transition an bɛɛ b'o de la parce que an b'a dɔn bi na n'a tiɲɛna jamana ko de bɛ se ka y'a dafɛ ni jamana ko yera dafɛ a bɛ kɛ problème ye n'a kɛra problème ye déjà an bɛ sigi min na yen nɔ maire caman ne yɛrɛ bɛ commune urbaine kɔnɔna na déplacé min bɛ ne fɛ yen non a ka ca
segu cercle ka ca a bɛna maa ba tan bɔ a bɛna maa ba tan bɔ segu cercle kɔnɔ ka bɔ sigiyɔrɔ la ne ni maire fila fɛn fɛn nana o jɔlen filɛ nin fila bɛɛ lajɛlen bɔra sigiyɔrɔ bɛɛ bɛ segu sibila ani tɔgɔ n'u y'u taalen u bɛ se ka taa u kɛrɛ kan u lafiyalen tɛ sigida la donc yɔrɔ a ma nɔgɔ donc jɔnwala min kɔni ye taabaliya ye ɲɛmɔgɔw ye jateminɛ k'a fɔ ko Assis nin ko kun t'a la parce que ko min delila ka n'o dialogue national inclusive ye o delila ka kɛ k'a bɛna wolo a bɛ wolo fɛn kelen de la minnu fɔlen don dɔrɔn n'o ye élection ka kɛ o ka kɛ an ka se ka kala ta k'a fɔ bon o ye sanfɛ kuma ye o bɛ taa cogo min na o jate bɛ minɛ sigi kuma bɛ k'o kunna comme sigi kuma ma k'o kunna min kɔni ye lahala min ye tiɲɛ ye sigida yɔrɔ la ne kɔni b'o de f'i ɲɛna a kɛra lahala min kɔnɔ o de ye nin ye n'a fɔra taa kana kɛ o kɔni fɔra mais taa kɛra mais e yɛrɛ fɛ o kuma na kalata tɛ se ka kɛ aw ka waati ninnu aw ka yɔrɔ ninnu na ka yɛlɛn bi wa a kɛcogo ɲuman na a tɛ se ka sababuya kɛ lakanabaliya ye lakanabaliya a tɛ se maire de bɛ ne ko n'i bɛ voter kɛ minɛnw tɛ taa bila mairie de la mais e tɛ mairie kɔnɔ e bɛ taa jɔ ne y'a mɛn to n da mɔnɛ de b'a fɔ n ka kuma laban ye min ye n bɛ dugawu kɛ an nana nin kɛnɛ ma an ka ɲɛmɔgɔw fo y'an weleli min kɛ ka na parce que n de laɲininen don k'a fɔ parti ɲɛmɔgɔso ani an bɛ se k'a fɔ anw ye parti cidenw ye hali n'a sɔrɔla dugudenw de dara an na k'an ka ye mais an ye parti cidenw parce que parti drapeau de donna kan na ka se ka mairie ɲini an ni an ka ɲɛmɔgɔso ka se ka kuma an ka se ka lahala falen parce que anw bɛ dɔ kalama caman na olu to an ka walawala olu fana hakili juru cannen don ko la anw tɛ min don an ka se ka ko falen ɲɔgɔn ye min ka fisa jamana ma an k'o jateminɛ an ka taa o sira fɛ min fana n'a tɛ an ka tɔn tiɲɛ parce que an bɛ nin bɛɛ wajibi don bɛɛ b'i janto i ka tɔn na bamananw b'a ko ɲɔsura fila n'i ko a kamankɔrɔla dogo ɲɔgɔn na yɔrɔ ɲɔ tɛ jɛ o wajibi de don an k'olu jɛya ɲɔgɔn ma baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc ne b'o fo nin hakilila in na jango nin waati in kɔnɔna na n bɛ dugawu kɛ an ka tɔn ala ka sinsin n bɛ dugawu kɛ jamana in ala ka a kisi k'a tanga an ka maradenw ala k'u kisi k'u tanga an ka jamana ala k'a taa ɲɛ k'a basigi fanga kɔni n y'a f'i ye cogo min a dafirila ne b'o de fɔ parce que fɔcogo fila t'a la o kɔ ne fɛ minɛ dɔ kɔnɔfɛn minɛ dɔ dajɛngɛn don a kɔnɔfɛn bɛ n ka jate la ala fana bɛ ko dɔw kɛ ka maa ka limaniya jateminɛ donc n'a kɛra i bɛ se ka t'i labɛn cogo wɛrɛ la ka ko wɛrɛ jateminɛ walasa baaraw bɛ ɲɛ cogo min na an kɔni bɛ min ɲini transition min n'a bɛ sen na transition nin a ka kɛ bɛɛ sen ka don transition kɔnɔ a ka kɛ transition inclusive ye a kana fɔ ko ninnu de tun bɛ fanga na comme n'a fɔ n'anw y'a kɛ k'a tiɲɛ o tɛ tiɲɛ maa tɛ se ka taa anw sigida ne yɛrɛ sigida la k'i b'a ko ne y'a kɛ k'a tiɲɛ bon n'i taara yɛrɛ fɔ tɛ ni i ye min ye o tɛ kɔnɔdimi o ɲɛdimi de n'o dun ye RPM maire de ye o ni ɲɔgɔnna caman i bɛ ka fɛnɛ a y'a seko kɛ jamana in kɔnɔ a ye ko caman kɛ anw minnu segu a tɛ se ka fɔ an ye ko i bɛ ka ma baara kɛ o tɛ se ka fɔ an ye o tɛ se ka fɔ an ye donc ni ko dɔ tiɲɛna o tɛ ko bɛ tiɲɛ ko kelen tiɲɛni tɛ ko bɛ tiɲɛni non ala kiitira nin ko in na an yɛrɛ sen dɔ b'a la parce que n b'a dɔn k'a fɔ farafarali an ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ko in ka se nin cogo ma o de ye ko in walankata ka se nin ma nka ala de kiitira a la donc ne bɛ min fɔ n bɛ dugawu kɛ jamana ala k'a kisi an ka tɔn hali bi ala ka barika don a la jamanadenw ala k'an kanu don ɲɔgɔn na hali bi an ka jamana an k'a kanu k'a minɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se ka jateminɛ transition nin a bɛ se ka réussir cogo min na walasa mali a ka se ka don kalafili ɲuman kɔnɔna na kalafili jɛlen kɔnɔna na an ka se ka président sigi président min ni fanga marali bɛ nɔgɔya a bolo la nka a tɛ se ka kɛ ni bɛɛ sen ma don a la kɛrɛnkɛrɛn ma anw minnu ye parti bi min fanga ka bon mali parti bɛɛ lajɛlen a tɛ se ka kɛ k'an kɔni bilalen to o kɔfɛ ala yɛrɛ tɛna sɔn o ma parce que o ye o tɛ tilennebaliya ye o ye ka dɔ ka hakɛ jateminɛ o de bali donc o cɛ man ɲi ne kɔni b'a jira k'a fɔ an kɔni ni ala sɔnna ma an se fɛn fɛn tɔn in bɛ taa ɲɛ cogo min jamana bɛ taa ɲɛ cogo min an b'o baara kɛ k'o layidu di jamanadenw ma k'o layidu di an ka sigida denw ma k'aw fo k'aw waleɲuman merci beaucoup tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ bura fɛn min ye union européenne ye ira dɔn CEDEAO y'a kan panmuru yanga an kun la union européenne fana jamana 15 k'u fana ko Wagner ko de Amadu mu k'u bɛna an ɲangi ira dɔn musokɔrɔba cɛ a bɛ ka foronto sisan i b'a fɔ fatɔ nin bɛɛ la u bɛ ka tugu olu de ko ko ninnu fana k'u bɛna an ɲangi tiɲɛ dɔn ayiwa cu n'i ye jateminɛ kɛ l'européen b'u yɛrɛ sɔrɔ kuluba dɔ kɔnɔ olu ka wulikajɔ Wagner ko tɛ koyi Wagner b'u bɛɛ fɛ yen a b'u bɛɛ fɛ yen l'américain fɛ yen u ka kɛn yɛrɛ kanakulu dɔ bɛ yen ko Blackwater Blackwater nin bɛ yen nɔ a bɛ se ka maa ba 200 ɲɔgɔn ani 600 i ka kuma ye tiɲɛ ye Bob Denard mercenaire mun sara mun de tun don français tun tɛ a ma taa Comore a ye coup d'état joli kɛ Comore ka coup d'état kɛ dɔ la ka dɔ sigi ka dɔ lawuli Faransi ka kɛlɛkɛcɛ fɔlɔ min sara an fɛ yan u ko légionnaire de don Daniel Boitier
u yɛrɛ y'a fɔ awɔ tiɲɛ bangera awɔ nka b'u bɛɛ bolo i ye tiɲɛ fɔ mercenaires b'u bɛɛ bolo nka anw ta ye min ye dɔrɔn irisiko kɛlɛ de don parce que dunuya kɔnɔ bi rapport de force don a y'i ja a m'i ja fanga bɛ minnu na bi dugukolo sanfɛ n'olu waralama don i n'a fɔ kungo o ye lamɛrikɛnw irisiw ani chinois l'européen ta ye kulomugu de y'an da la o tɛ fanga t'u la olu ye tubabula ɲamakalaw de an ka cɛ an ka mɔgɔw olu yɛrɛ n'i y'olu lajɛ Europe yɛrɛ kɔnɔna na jɔyɔrɔba t'u bolo e y'a ye ka gari gagné wa ayi ale ma gari gagné o ari Irak kɛ ale kɔni bɛ taa u bɛ tugu maaw de kɔ ale bɛ taa dɔrɔn ka taa kɛlɛ wuli ka tila k'i yɛrɛ kɛ pompier ye taa tɛmɛnɛ si se bɔ kosɛbɛ wa a bɛ tila ka dɛsɛ o kɛlɛ satɔ fana na nka n'i ye jateminɛ kɛ u farala ɲɔgɔn kan ka communiqué kɛ communiqué in sen fɛ dɔw b'a la jamana dɔw b'a la olu tɛ l'européen ka kɛlɛyatɔba kɔnɔ i n'a fɔ Canada olu y'u sɔrɔ a kɔnɔna na nka dɔ wɛrɛ tɛ koyi n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ misi kunkolo ko la dadugula nɔfɛ ko don ni fɛn fɛn ka kɛlɛkɛcɛ bɛ Mali kɔnɔ bi ninnu nana bɛɛ b'i ta de ɲini na ni sɔrɔ min kɛra bɛɛ bɛ fɛ k'i niyɔrɔ bɔ a la dugu jukɔrɔ nafolo la o de la ko ni Wagner nana ko olu bɛna sanu bɔ olu yɛrɛ bɛ mun na yan jɔn y'o f'u ye jɔn ye sanuko kuma f'u ye ɲininkali gɛlɛn u nakun ye min ye u yɛrɛ b'a dɔn dɔ wɛrɛ tɛ dɛ Russie nana puissance don ka tɛmɛ nin bɛɛ kan kosɛbɛ y'a dɔn bi Russie bɛ ka t'i jɔ Ukraine ka taa bagabagali kɛ l'Américain ka jamana ɲɛmaa a ko européen ko k'u sigiyɔrɔ kelen ko Russie b'a a jo fɛ Joe Biden ko Russie b'a jo fɛ a bɛ ka min fɔ u k'a to a cogoya la bɛnkan min bɛ yen o kɛra a mɛnna européen kana fɔ k'u bɛna kuma wɛrɛ don a ko la rapport de force de don san 8 i tɛ poro fo san 10 kɛ san 10 foyi ma ɲɛnabɔ i na got aba got a banna ntolen i bɛ ntolen don n'i ka doni sigi ntolen nka n'i y'u ka communiqué lajɛ communiqué in a b'a jira k'a fɔ hali ni Russie nana hali ni Wagner nana u ko k'u bɛna to Mali population kɛrɛfɛ ko k'u dɛmɛ u tɛ ka taa o ko y'o de fɔ Florence ko k'u tɛ taa ko ka bɔ Sahel ka taa mini ne ko ayi aw de ko k'aw bɛ taa aw tilala k'a fɔ k'aw tɛ taa kabini janvier san 2013 ninnu bɛ yan san o san musaka min bɛ don u ka kɛlɛkɛcɛw ka musaka la san o san a bɛ bɛn sefaru 1000 ani 300 ani kɔ ɲɔgɔn. ne ko n ko anw de b'o bɔ wa. ayi u yɛrɛ o bɛ bɔ ne de kun. tabarikala. u bɛ bɔ u yɛrɛ de ka wari la o bɛ kɛ gansan wa. ayi n k'u bɛ ka fɛn dɔ de ɲini. kosɛbɛ n'o fɛn bɔra bɛɛ b'i ta ta la irisi nalen sa o de bɛna dɔn tiɲɛ u bolo. nka nin kɔrɔfɔ bɛɛ kɔfɛ min ye Umaru Jara ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ convention pour le Mali o tɔnden don an ye ale ɲininka nin communiqué min kɛra l'Européen ka kɛlɛyatɔba fɛ ale y'a ye cogo di a y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ min sɔrɔla a da an k'a ɲininka an k'o lamɛn. olu ka kumaw cayalen bɛ bi kabini groupe Wagner mɔgɔw ka nali ko fɔra an fɛ yan olu caman tɔnsi wulilen don ka jɔ u ye sigi dɔ kɛ décembre kalo tile 13 tɛmɛnen Bruxelles k'a fɔ ɲangili dɔw ta ka ɲɛsin nin jɛkulu in ma nka nin dɔgɔkun kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan ka communiqué dɔw forobaya ka yira k'a fɔ Wagner mɔgɔw u bɛ yan ka kangari da an ka jamana kɔnɔdenw an ka jamana faamaw ye nin bɛɛ la e yɛrɛ fɛnɛ ye nin acte in ye cogo di olu ye communiqué kɛ Mali fanga fɛnɛ ye communiqué kɛ nka maliden dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko gɔn tɛgɛ don est-ce que bi an tɛ fila fila kɔnɔ nin kibaruya in na wa. Jawara ka tila k'i fo tugun nin fɛn ye min ye n'o ye Wagner ko kuma ye kuma in ye kuma fɔlen ye n'o ka journaliste dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ a ma ko express olu y'a fɔ agence Reuters o ye agence internationale dɔ ye maliyɛnw dɔw bɛ a la yɛrɛ olu fana y'a kuma fɔ donc u y'a kuma fɔ ka jɛnsɛn ka Europe bɛɛ lasɔrɔ donc kuma de don minnu y'a kunnafoni labɔ olu de b'a kɔrɔ dɔn ka d'a kan Wagner ko ye fɛn dɔ ye an bɛ expérience ta Centrafrique la n'i ye Centrafrique ta Faustin Archange Touadéra ale bɛ fanga ta don min na o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ Centrafrique kɛlɛ nana juguya ka se yɔrɔ la fo mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sogo dun a juguyara kosɛbɛ nka i b'a ye jumadonyaw fɛ ni silamɛw caman bɛ seli misiri kɔnɔ yɔrɔ min na u bɛ seli kari kɔnɔnaw na misiridaw la mɔgɔ dɔw bɛ na baga ma u bɛ fagali kɛ
o dimanche bɛ dɔw kan i b'a ye église dɔ falen mɔgɔ la fɛnɛ dɔ bɛ taa yen nɔ u bɛ fagali kɛ u tora o kɔnɔna na fɔ mɔgɔw bɛ kɛ kɛra u bɛ ɲɔgɔn sogo dun cannibalisme u tun b'o de kɛ Centrafrique donc an tora o kɔnɔna na fɔ ja Faransi sɔrɔdasi minnu nalen don olu bɛ java la u t'a fɛ basigi ka kɛ an ye kunnafoniw sɔrɔ téléso dɔw fɛ i n'a fɔ Afrique Media TV u yɛrɛ ko k'o ye nkalon dɔ la mais o y'a ka dalilu bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ u tun bɛ sanu ni suɲɛ o wagati kɔnɔ pendant que mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga olu bɛ mine kɔnɔ u bɛ sanu bɔ la donc nin ye Faransi ka tagabolo kɔrɔ de ye bon maintenant Centrafrique nana to ten u nana élection kɛ Faustin Archange Touadéra gagnéra élection na a gagné élection na a ka investiture yɛrɛ don Faransiw ka ministre de la défense min tun bɛ yen nɔ o de n'o ye Jean Le Drian bi n'ale bɛ affaire étrangère la o mɔgɔ kelen de bɛ yen te François la ni tile ni cɛ kelen de bɛ ni poste na o min filɛ nin ye est ce que mɔgɔw b'o faamu cogo di président dɔ taara ale ka mandat balen dɔ wɛrɛ nana tun ka a reconduit parce que a bɛ a tiɲɛni dɔrɔn de kama a bɛ tiɲɛni min na parce que président mun bɔra yen ani min nana a bɛ situation in maîtriser de a bɛ voilà a bɛ se tiɲɛni kɛcogo ɲuman de la ka Faransi mago ɲa parce que jateminɛ kɛ Centrafrique ta la histoire nana cogo min na ni ale tun ye défensif ye annonce kɛ k'a fɔ k'u bɛna u ka sɔrɔsiw labɔ Centrafrique alors que olu de ka sɔrɔsiw Sangaris u ka sɔrɔsiw i n'a fɔ Barkhane min yan cogo min na o de tun ye Centrafrique président ka sécurité fɛn bɛɛ donc Centrafrique président wulila ka s'u ma k'a fɔ u kana kuma lasurunya la quoi u kana sɔrɔsiw labɔ yen u ka a ɲini u bɛ se ka to yen cogo min waati waasa temps ka d'ale ma ale ka se k'a ka jamanadenw labɛn k'a ka lakana kɛ